Joliba teri filɛbagaw Joliba FM lamɛnbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔkan aw ni ɲankuma aw bisimila aw ka jamukan kɛnɛ kan juma o juma jamukan min tɔgɔ ye Jamakodi. Jamakodi ye jamukan ye min bɛ wele bila jamanadenw ma Mali fan bɛɛ u ka baara ye min ye u bɛ fɛn o fɛn kɛ k'u wele ka na u ka se ka kuma jamana kunkanko kan bi o de ye siratigɛ kɔnɔna na baabu min b'an bolo o ye baabu belebeleba ye o de ye an ka golomasiri tabagaw a bɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn bɔ olu ye Kidali sira ta kunnafoniya caman sɔrɔla k'a fɔ sira bɛ ka taga o sira fɛ k'a sababu kɛ kabi MINUSMA bɛ ka basiw bila faamaw y'a jira k'a fɔ k'u bɛ Mali basiw bɛɛ occuper an bɛna an da don o la baabu fan filanan an bɛ wele bila aw ma aw ka se ka kuma aw ka se k'aw ka hakilinata di aw ka se ka dɔ fɔ invité ye ka se ka question poser u kunna walasa u ka se ka a jaabi o de siratigɛ kɔnɔna na an ye wele bila maa saba ma o fɔlɔfɔlɔ o de ye colonel Diaran Kone ancien directeur de la DIRPA ni an ka golomasiri tabagaw ka kuma lase yɔrɔ min bɛ ale ye o ɲɛmaa kɔrɔ ye monsieur Kone i ni ɲankuma. A ni su. Nba. Hɛrɛ tilenna. Tɔɔrɔ si tɛ yen. Ka b'o kɔnɔ an ka maa filanan weleta o ye Ismaila Fane ale ye mouvement min bɛ yen ko mouvement jamana kanu ale ye o porte parole ye o kumalasela don monsieur Ismaël i ni ɲankuma. Saga an ka foli b'aw ye an bɛ maa minnu sɔgɔlen b'an na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an da bɛna don kuma min na Ala ka kɛ sababa ye k'an ka président fo Elhaji Mohamed Sako mouvement jamana kanu tɔgɔ la. D'accord, merci beaucoup. Maa sabanan welelen o tɛ maa dogolen ye ale de ye Mohamed Bill Tarawele ne yɛrɛwolo debout sur la rempart o kumalasela don Bill i ni ɲankuma. K'i fo Bilal ka n co-débatteur bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sɔgɔlen nɔ na bi su in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma. N y'a fɔ a ye cogo min na an ka bi baabu o ye baabu kumababa ye kabi ntɛnɛndon octobre kalo tile 2 an y'a mɛn kunnafoniya siraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye armée malienne ye u y'u kunda Kidali kan yalima fɛɛrɛ jumɛnw de kan ka se ka tigɛ walasa bɛn ani kelenya o ka se ka na an ka jamana kɔnɔ san 10 o tiriki-tɔrɔkɔ tɛmɛnen kɔ an bɛna an da don o la ɲɔn'an ka taa yɔrɔ jan monsieur Kone an y'a ye k'a fɔ kɔsannin na an ka armée n'o y'an ka golomasiri tabagaw ye u tun bɛ ka attaquer u sigiyɔrɔw la mais sisan an bɛ ka min mɛn o de ye offensive ye e y'o faamuya cogo di? N ce i ka ɲininkali la ne tɔgɔ colonel major à la retraite Diaran Kone ne bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la alors mais tant que jamana fana ma lakana tant que jamana ma hɛrɛ sɔrɔ jamanaden si tɛ se ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Alors c'est vrai tile filɛ nin na ani kalo damadamani na sisan armée bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ a bɛ ka cogow kɛ walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min u bɛ se ka kisi cogo min jagata min na mɔgɔ dɔw fɛ a kɛra maliyɛnw a ma kɛ maliyɛnw mɔgɔ dɔw kɔni bɛ ka jagata ɲɛsin maliyɛnw ma donc armée bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ surtout a fɔra ko tubabu diɲɛ jɛkulu min tun b'a fɛ n'an bɛ fɔ MINUSMA olu bɛna yɔrɔw bila ni tun ye yɔrɔw bila ni mɔgɔ ma ta ni armée ma ta ni Mali ma ta dugusagoden ninnu b'u ta donc o la armée bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ ni yɔrɔ min bɛna bila u bɛ fɛɛrɛ kɛ u bɛ t'o bila alors comme Kidal ni a ɲɔgɔnna ni yɔrɔ tɔw olu ta ye le 7 je crois kalo in tile 7 donc finidonnaw bɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ ɲɔn'o ka se o fɛɛrɛ tigɛ ye jumɛn ye u b'u sinsin u bɛ taa se pour que ni MINUSMA min bɔ yen dɔrɔn olu ka yɔrɔ minɛ parce que ONU yɛrɛ sariya fana y'o de n'u bɛ yɔrɔ min di u b'o yɔrɔ de di armée ma jamana armée ma a bɛ di jamana de ma a bɛ di jamana dun o ye gouvernement de ye o ye armée de a bɛ di olu de ma hali u ka minɛ mun ni mun tɛ se ka jɛni mun tɛ se ka tiɲɛ min tɛ se ka tiɲɛ ka taa mun tɛ se ka jɛni mun tɛ se ka fili a ti di particulièrement k'a fɔ n bɛ taa di mɔgɔ fɛn ninnu ma ayi a kan ka di jamana de ma voilà o de ye ONU sariya yɛrɛ dɔ ye donc o de la sa armée bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ u bɛ k'u magɛrɛ Kidali ni fɛn ninnu na alors walasa pour que n'a yɔrɔ bɛ bila dɔrɔn ni nin yɔrɔ bɛ bila dɔrɔn olu ka se ka kɛ sur place déjà olu ka yɔrɔ minɛ u ka yɔrɔ occuper alors nin bɛɛ nafa ye kɛ jumɛn ye an y'a jira k'a fɔ Mali bɛ ka attaquer sisan alors
Mali kun bɛ ka attaqué mais moyen b'an bolo sisan moyen b'an bolo sisan k'a fɔ ko ni mɔgɔ nana kojugu dɔ a kan na an fana bɛ se ka se k'o dama jira a tigi la mais comme aw y'a ye a dɔnna k'a fɔ minnu bɛ ka na kojugu kɛ a bɛɛ tɛ dunan ye bilen dunanw b'a la mais maliyɛn fana de bɛ dunanw de ɲɛfɛ alors dɔw b'a fɔ armée bɛ ka kɛlɛ kɛ armée bɛ ka nin fɛn kɛ armée tɛ ka kɛlɛ kɛ o armée ka baara ye mun ye armée ka sariya ye jumɛn ye ka adamaden lakana ka maliyɛn lakana ka Mali lakana ka jamana lakana ka jamana nafolo lakana ka jamana dugukolo lakana tant que a bɛ se d'accord tant que a bɛ se armée ka baara y'o de alors mais ni mɔgɔw commencera ka na mɔgɔw ci bɛɛ y'a ye bateau taara ci cogo min na kɛlɛkɛla kɔni tun tɛ bateau kɔnɔ a bɛɛ tun ye denmisɛnnin muso ye alors armée tɛ se ka sigi o ko n'a ɲɔgɔnna ninnu ka kɛ bilen encore que minnu kun nana k'u b'an dɛmɛ a fɔra k'u ka taa parce que nafa t'u la bilen an fɛ d'accord nafa de t'u la d'accord alors an ye c'est pourquoi armée ye moyen ɲini fo yɔrɔnin ka fɔ ka armée fo ka armée ɲɛmɔgɔ fo ka Mali ɲɛmɔgɔ fo u ye moyen min sɔrɔ nin ye pour que an ka se ka ko dɔ kɛ an yɛrɛ ye armée tɛ k'a wuli k'a fɔ ko an bɛ taa kɛlɛ baga mɔgɔ ma an bɛ taa di terrain min bɛ taa di kan min bɛ taa di minɛn mun bɛ taa di an bɛ taa a minɛ de ani walasa an ka se ka o yɔrɔ mɔgɔw lakana maintenant ni e mɔgɔ min ko o tɛ kɛ ni e mɔgɔ min ko e tɛ sɔn o ma o de ye kɛlɛbaga on va te réduire kuma faamuyara colonel Bill an y'a ye k'a fɔ colonel bɔra k'a fɔ sisan ko MINUSMA n'o ye diɲɛ jɛkuluba minnu ka golomasiri tabagaw tun b'an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ olu ka tagali bɛ sen na fo ka taa se décembre kalo tile 31 ma o hukumu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko n'u ye kan o kan bila u bɛ di an ka armée ma yalima nin tagali sen fɛ e bɛ se ka nin offensive in faamuya cogo di ani nin tactique in falen ni e y'a ye cogo di i y'a faamuya cogo di. C'est vrai, ça fait plaisir de partager un plateau avec des camarades comme les doyens Diarra, Kone, colonel-major, et puis avec les camarades Ismaël Afane aussi. Vraiment, moi je les félicite beaucoup plus. Quoi. Maintenant, armée be yoromna bibina, il va y avoir jamana marabagaw be reconquête du territoire de la. Ani mogote nyogona quoi. Mado de beno des bandits, des groupes armés compris des armes. On est marfata, nous kokoroma donné noni djen janfan chuye. Ka foko fo kanga jamana kla ka fando ke utai. Armée be wuli ka jomuna bagamate armée be ka wuli de kanga jamana dugukolo do tigiya mine ka kanta e tuguni. Ya famu o reconquête des territoires de Bessena. Mais maintenant baramuna be ka keni baara in n'i ye baara in ta ka jate minɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana marabagaw bɛ baara mun na depuis au début ka na bila fo sisan na i b'a ye baara in tɛ ka kɛ kunfɛ baara in bɛ ka kɛ ni hakili de il y a plus d'un an maliyɛnw tun preselen don an filɛ wagati min na bi bi in na ko nin de tun ka kɛ quoi ko pourquoi armée tɛ wuli ka jɔ kɛ ko k'an kun da Kidali kan une bonne fois pour toutes mais à l'analyse de la situation nous avons compris que yanni k'an se nin ma an ka jamana marabagaw ye sira caman de taama i n'a fɔ a bɛ n'a fɔ an ka jamana marabagaw delila ka communiqué kɛ ka tɛmɛ k'a ɲɛsin médiation internationale ma n'o nun juru samabaga ni o ye Algérie ani conseil de sécurité ma par rapport aux violations de l'accord d'Alger accord d'Alger mun n'a bɛ ka violer groupe armé o fɛ groupe armé mun ni o nun juru samabaga ye SEMA ye o accord d'Alger violation na an ka jamana marabagaw ye 41 o de cité o la a dɔ la an ka jamana marabagaw ko an bɛ ka accord d'Alger ko kuma mun fɔ nin k'an ka bɛn an ka kɛ kelen ye ko groupe armé o bɛ ka a violer a fɔlɔfɔlɔ o ye k'a fɔ ko SEMA taara état major yɛrɛ sigi Kidali o ye fɔlɔ ye bakurubaya la filanan k'a ye k'a fɔ tuguni ko o SEMA kelen k'u tilara ka taa tuguni ko ka tribunal islamique fɛnɛ sigi Kidali o tribunal islamique kɛra sababu ye bataillon des forces armées reconstitué n'u b'o wele ko BATFAR k'an ka sɔrɔsi maa 2 minɛ k'o juger nin bɛ se ka kɛ diɲɛ jamana jumɛn kɔnɔla la k'an m'an sigi ko k'o lajɛ o kɔfɛ tuguni k'a ye k'a fɔ ko u yɛrɛ ka groupe de b'u bolo a dun fɔra ko bɛɛ ka fara armée kan u bɛ patrouille kɛ
indépendamment des barfar anu yɛrɛ bɛ mɔgɔw rakete fɛnɛ ka taa checkpointiw fɛnɛ sigi tuguni u bɛ permis di mɔgɔ ma sanu bɔ ni fɛn caman kama an ka jamana marabagaw tɛmɛna nin sira bɛɛ fɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni ka tila ka hakilina jigi kɛ tuguni k'a fɔ ko ko Nations Unies yɛrɛ la k'u ye résolution 2 ta o résolution 2 ka kɛɲɛ ni accord d'Alger la résolution 2227 ani résolution 2164 k'a fɔ ko Algérie accord d'Alger kunkan kan groupe armé fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ ka marifa bila ka fara armée malienne kan ko n'i ma marifa bila ka fara armée malienne kan ko tu seras considéré comme un terroriste et tu seras traité comme tel an ka jamana marabagaw ye hakili jigin kɛ o la ka tila k'a fɔ tuguni o ye résolution de y'a fɔ dɛ k'a fɔ ko armée fila tɛ jamana kɔnɔ ko armée kelen de bɛ yen ni o armée malienne ko wa ko Mali ka yɛrɛbaya k'o kan ka boli Mali dugukolo fan 14 bɛɛ lajɛlen kan c'est-à-dire an ka jamana marabagaw taara ni nin sira ninnu de o de kama an bɛ wulikajɔ fɛn fɛn na nin kɔnɔla la a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ an ka jamana marabagaw incriminer par rapport à ça l'accord d'accord Ismail Fani n bɛ hakilinajigi kɛ k'a fɔ k'i mouvement bɛ ko jamana kanu e o porte parole dɔ ye yalima e offensive kura ninnu ye cogo di i ka fan fɛ ani ka mouvement an bɛ Ala fo k'a barikada camarade Bill bɔra ka caman fɔ a la effectivement offensive bɛ ka kɛ an ka armée fɛ an bɛ don min na ko bi n bɛ se k'a fɔ bagama de kɛra an ma cogo di merci parce que k'a sababuya kɛ accord ko ye a mɛnna weleweleda kɛra an ka ministre fɛ an b'a fɔ nin yɔrɔ la colonel Ismail Wake a ye ci bila ka taa Nations Unies na ka yira k'a fɔ i n'a fɔ camarade Bill da sera yɔrɔ dɔw ma ka yira k'a fɔ u bɛ ka permis ta k'a di maaw ma u ka sanu bɔ alors que u dagalen tɛ o la autorité bɛ o kama maintenant yanni an ka se o yɛrɛ bɛɛ ma DDR yɛrɛ fɔlɔ donc u ma DDR respecté a respecté cogo la donc bi ma kan bila an ka autorité fan fɛ k'a ɲɛsin Algérie yɛrɛ mun bɛ kɔfilajigaya la a ko yɛrɛ la donc weleweleda kɛra olu ye ka taa weleweleda kɛ mɔgɔ fɛn fɛn da b'a la médiation kɔnɔna la fo ka taa se Nations Unies na mais o n'a ta o ta donc i b'a ye k'a fɔ ne tɔ ye ne bɛ wele bandits armés de ye parce que maa minnu don a yirala k'a fɔ u bɛ trafic minnu na ni marifa feerew b'o la alamaden feerew yɛrɛ b'o la k'u bila ka taa jamanaw kɔ kan o bingani wale ninnu donc a mɛnna an ka autorité mɛnna kangarida la maintenant k'a yir'u la k'a fɔ u kana sigi ka fɔ ka se ka kɛ bon o n'a ta o ta accord yɛrɛ kɔnɔna la a yiral'u la k'a fɔ u yɛrɛ ka kuma na n bɛ se k'a fɔ hali an ka constitution yɛrɛ ka changer a bɛɛ sɔrɔla o accord ko in yɛrɛ dɔ fɛ k'a lateliya k'a da mun kan parce que Senako kuma tun b'olu de da accord kɔnɔna la bon ni dun y'an ka constitution kura in lajɛ Senako b'a kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ volonté tun bɛ an ka autorités la cogo min na ka se k'u satisfait d'accord ne ma min faamuya Fani i ye accord fɔ violation caman fɔ ko o kɛra yalima mun na anw ma accord dénoncer an bɛ don min na i ko bi bi in na an bɛ ɲɔgɔn na mais mɔgɔ si ma accord dénoncer yalima o kun ye mun de ye e y'o faamuya cogo di bon au fait accord dénoncé la parce que o la n da magara Algérie kan n ko an ka autorité weleweleda kɛ Algérie k'u lasɔmi k'a yira k'a fɔ accord kɔnɔna la a fɔlɔ ye fɔlɔ u ka marifa yɛrɛ bila n'o ye DDR ye u ka don o kɔnɔna la d'accord et maintenant an ye o wale in kɛ maintenant a yirala tuguni u ka maaw donna gouvernement kɔnɔ k'u ladon CNT kɔnɔ ni bɛɛ bɛ sigikafɔ in cadre kɔnɔna la o bon maintenant hali u ye violation minnu kɛ ni camarade Bill da magara a caman na nin bɛɛ kɛra ɲɛbila kumaw ye k'a ɲɛsin accord de ma k'a tengu Algérie la bon le fait que a yira sisan ninnu tɛ kuma yɛrɛ nɔfɛ fiyewu fiyewu ninnu ka objectif ye mun ye jamana in ka se ka tila et que olu ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ maintenant hali kangari gɛlɛn dar'u ye u b'u ka indépendance soi-disant indépendance fête mun kɛ nin donc u kana kɛ o de kama a date don an ka pankulu panna Kidali kunna u y'a essayer ka kumaw caya caya donc
faut u ye sommation yɛrɛ kɛ ni ka balu ci sanfɛ d'accord donc o provocation depuis o don autorité yɛrɛ kun kana ka ninnu bunte c'est à dire que sira bɛɛ fɛ D'accord. n'a ta o ta an ka autorité sera k'i yɛrɛ minɛ ka D'accord. kangarida kɛ k'a ɲɛsin Nations Unies ma o bɛɛ ka tila tugun MINUSMA ka MINUSMA fana wele ministère ka se ka kuma n'u ye D'accord. o de sen fɛ u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko an ka ministre n'o ye Ismaël Wage o ka se ka bɔ médiation yɛrɛ a ka ministère yɛrɛ la ko olu tɛna a reconnu d'accord bon n'i ye ko nin bɛɛ ta k'a lajɛ donc provocation bi mu u bila la d'accord maintenant an sera yɔrɔ min ma sisan segin kɔ t'a la d'accord parce que an balima minnu talen don otage la u fɛ donc il faut que olu ka se ka ta libre coûte que coûte d'accord colonel major yalima bibi na an bɛ don min na i ko bi Bill bɔra k'a fɔ armée donna ko kura de kɔnɔna na n'o ye reconquête du territoire national fan bɛɛ yalima armée kan ka mɔgɔw lakana yɔrɔ o yɔrɔ armée bɛ fɛ ka taa o yɔrɔ ninnu bɛɛ la yalima bibi na maa jumɛnw de bɛ ka an bali o la maa jumɛn ni jumɛn parce que acteur caman tɔgɔ bɛ fɔ yalasa an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw k'a faamuya jɔn ni jɔn de bɛ k'o kɛli bali bon an bɛna ɲɛfɔ pour que maliyɛn k'a faamuya armée t'a fɔ n ka jugu ye nin ye ni mɔgɔ min bɛ ka na sisan an b'a misali de ta alors mɔgɔ min ye bateau ci o ye armée jugu ye o ye mali jugu ye mɔgɔ min bɛ taa bali dugu dɔw la ka mɔgɔw faga o ye armée jugu ye o ye mali jugu ye mɔgɔ min bɛ taa sira da mobilitigiw ɲɛ ka u ka bolomafɛn minɛ ka fɛnw ta dugu jukɔrɔ fɛn jugu ninnu ta o ye armée jugu ye o ye mali jugu ye alors donc armée tɛna fɔ karisa de don hali e n'i yera la tant que an bɛ se min bɛ i kɔ bɛ da dɛnɛn na problème dɔ ye pour que maliyɛn tɔw de ka lafiya parce que an ti jɛ n'a ye bilen mali ti jɛ n'a ye bilen mɔgɔ ka to ka wuli a yɛrɛ ma k'a fɔ n bɛ taa kojugu de kɛ mɔgɔw la n'i y'a ye o sera ka se fo sisan ma c'est peut-être cogo de tun tɛ armée bolo cogo de tun tɛ mali bolo ka dankari a la alors maintenant ni an ye ɲɛmɔgɔw sɔrɔ mun ye fɛɛrɛ kɛ pour que kɛlɛkɛminɛnw ni o dankari fɛn ninnu pour que an ka se ka fu siri a la alors je crois que armée wajibiyalen don a ka wuli a tun ye yɔrɔ minnu bila k'a to a setanya na a ka a janto o yɔrɔ ninnu na o ye kelen ye armée kun ye yɔrɔ minnu bila parce que o MINUSMA fana kun bi yan MINUSMA bɛna taa donc MINUSMA bɛna yɔrɔ minnu bila armée ka to yɔrɔ occupé armée ko bila o ye kelen ye mais mɔgɔ min bɛ ka fɔ a la parce que n'i ko maliyɛn dɔw n'i ye tɔgɔw dɔw fɔ a la dɔw bɛ o mɔgɔ la minnu t'a la alors c'est pourquoi kojugukɛla o kojugukɛla bɛ se ka kɛ mun ye sema mɔgɔw tɔgɔ bɛ se ka fɔ a la sema ne bɛ sema kɔni fɔ n bɛ sema fɔ mais n tɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ a kɔnɔ parce que ni k'i bɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ i laban bɛ ka mɔgɔw fara u yɛrɛ hakilina jigila sema ye coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye Azawad minnu bɛ groupes armés n'a fɔ an bɛɛ bɔra k'a fɔ olu ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu Azawadi ko in ye zirinda de Azawadi ko in ye zirinda de fo ka fɔ maliyɛnw k'a faamuya n'i y'a fɔ sisan bi tout de suite k'a fɔ minnu bɛ k'a fɔ u tulo banna k'u ka indépendance ta u ka jamana hɔrɔnya ta u k'u yɛrɛ ta u b'a fɔ ayi ko olu ma fɔ tɛ Azawadi ye fɛn min bɛ taa labɛn ka na don u tulo la ka don u hakili la k'a sɛbɛn papier la n m'o faamuya dɛ colonel a fɔ sisan k'i k'a fɔ indépendance d'u ma u b'a fɔ ayi ko olu ma Azawadi in bɔra min o la o tɛ fɛn ye u bɛ gulon mun u bɛ fɛn ye u bɛ gulon mun na quoi ça Azawadi tɛ fɛn wɛrɛ Azaw n'a fɔ ni ko banimɔcɛ ni ko Azawadi y'o fɛn ninnu dɔrɔn yɔrɔ ni fɛn mais maintenant u nan'u nɛgɛn de mɔgɔ mun y'u nɛgɛn a ka fɔ maliyɛn de k'a faamuya maliyɛn minnu maliyɛn ma ban ci tɛ dɛ maliyɛn banbanci caman de bɛ yen minnu sɔnna mali ko ye k'a fɔ ayiwa ni wɔɔrɔ nana don an ka du kɔnɔ an ka bɛnbaliya bila an ka fara ɲɔgɔn kan an ka wɔɔrɔ in kɛrɛ wala an ka du ka kisi ne kan b'o maliyɛnw de ma kan b'o maliyɛnw de ma dɛ
alors tubabuw de nana u ye azawadiɲɛw nɛgɛn parce que aw ko azawadi u ye u nɛgɛn u bɛ moyen d'u ma u bɛ maramafɛn d'u ma u bɛ wari yɛrɛ d'u ma u bɛ carburant d'u ma fɛn bɛɛ d'u ma walasa olu ka se ka na u sigi k'an ka dugu jukɔrɔfɛnw de bɔ a kɛ kun y'o de ye a kɛ kun ye nin dɔrɔn de ne bɛ segin a kan n b'a fɔ toujours pour que maliyɛn bɛɛ de k'a faamuya alors o ɲɛmɔgɔ minnu fana b'u la n'i taara o yɔrɔ kidalima yɔrɔ min na ko ka taa population ka taa don dugu la ka taa don hameau ni fɛnw na ka mɔgɔw ɲininka kelen kelen fɛn min kɛra o yɔrɔ mɔgɔw tɔgɔ la ni u ma foyi sɔrɔ a la a bɛ kɛ jigitigɛ ko ye dɛ o ɲɛmɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko an ka mɔgɔw wuli an ka nin kɛ o b'u bɛɛ gɛn fo nin ka fɔ maliyɛn fana k'a fɔ donc développement u tɛ développement de fɛ u b'u yɛrɛ de fɛ u b'u yɛrɛ kun ko de la alors ne yɛrɛ ye yɔrɔ si tɛ ne ma min yaala a la kosɛbɛ an y'a bɛɛ yaala alors i bɛ taa sɔrɔ wari min bɛ di u ma ɲɔ min bɛ d'u ma ani fɛn min bɛ d'u ma k'u ka taa tilan olu bɛ taa o kɛ masakɛ fɛn ye u yɛrɛ niveau la ye donc mɔgɔw t'a sɔrɔ mɔgɔw t'a sɔrɔ alors fo a bɛ fɔ de kidalikaw k'a mɛn a bɛ fɔ de agalikaw k'a mɛn a bɛ fɔ de tesalikaw k'a mɛn a bɛ fɔ de fo maliyɛn minnu bɛ nara u k'a mɛn a bɛ fɔ de maliyɛn minnu bɛ san u k'a mɛn minnu bɛ kita fo b'a mɛn u k'a faamuya minnu bɛ bamakɔ u b'a kalama alors fo de k'a faamuya alors donc nin kɔni kun ye fɛn ye nin ye wɔrɔgolo dɔ ye dɔ de b'i don a kɔnɔ ka na an bagabaga tɔw bagabaga n'a ye d'accord ni azawadi ko in y'o de d'accord parce que i m'a ye sanu bɔra ninnu bɛɛ y'a fɔ ni sanu ko in nana bɔ ils ont dit mɔgɔ wɛrɛ olu ta de ye sanu ye pour que e ka se ka taa ye olu de bɛ sɛbɛn d'i ma e bɛ nin sara u ye e bɛ nin sara u ye alors olu kɛra fɛntigiw ye alors que olu yɛrɛ tɛ baara kɛ bilen alors azawadi ko in ye jumɛn ye tubabuw fana b'u t'u sigi ye a ka kan k'a fɔ de depuis 1957 de Gaulle a voulu ko ka taa Mali territoire a yɔrɔ la k'u k'a di ale ma u b'a kɛ zone d'essai essai nucléaire Mali banna hali bi u ma ban mun b'a dugu jukɔrɔ sanu bɛ yen fɛn wɛrɛ bɛ yen telefɔni dilan ni fɛn ninnu bɛɛ de bɛ yen avion dilan fɛn nin bɛɛ de bɛ yen a fɔra ko ji de bɛ yen donc bɛɛ de b'o nɔfɛ ji qualité ani carburant d'accord an bɛ bon segin alors donc azawati ko problème de nin ye u kɔni bɛna an bagabaga parce que comme si je ne sais pas ni an bɛɛ denmisɛnnin ne y'aw fɔ aw ka plateau kan yan an bɛɛ denmisɛnnin ni fɛn dir'i dɔgɔnin ma ou bien fɛn b'i dɔgɔnin bolo ne b'a dɔn i tɛ se k'a sɔrɔ i b'a fɔ ko nin ye kɔnɔ ye nin ye kɔnɔ ye nin ye kɔnɔ ye o lajɛtɔ i b'i taa nin ta a la i b'a puruti a la u bɛ ka nin dɔrɔn de k'an na d'accord u bɛ nin dɔrɔn de fo population k'a faamu azawadi ko tiɲɛ ko tɛ d'accord awɔ ko yen fɛ ko tiɲɛ ko de tɛ u bɛ tubabuw de bɛ k'u nɛgɛn walasa olu ka se ka sigi yan yɛrɛ ko don yɛrɛ ko don i m'a ye tubabuw gɛnna fa bɛ wuli tubabu u n'an bɛ tila ka kelen u bɛna baara kɛ an fɛ yan d'accord merci beaucoup colonel Bill colonel bɔra ka hali n'a ma se k'a da don a bɛɛ la a bɔra ka acteur dɔ tɔgɔ fɔ n'o ye Sema ye yalima bi bi in na an ka progression e bolo acteur jumɛnw ni acteur jumɛnw de b'a contre la Oui, en réalité, le Mali est dans un complot international. Au kuma o de ye tiɲɛ ye quoi. cogo di n tɔgɔma bɛ mun f'i ɲɛna fɔlɔ fɔlɔ kɛlɛ tun bɛ kɛ ko ka juguw faga de mais sisan kɛlɛ bɛ kɛ c'est parce que c'est économique c'est parce que c'est rentable kɛlɛ bɛ kɛ sɔrɔko de la an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na ni ala ye ka dugukolo jukɔrɔla lajarabi sanu marijanɛ ni pétrole ni fɛn caman na i bɛ segin n'a ye k'a fɔ k'i tɛ hɛrɛ sɔrɔ non diɲɛ marabagaw walayi u bɛ wulikajɔ fasugu bɛɛ kɛ k'i ka jamana déstabiliser pour que olu bɛ se k'o sɔrɔ kɛ cogo min na d'accord maintenant n ko mali bɛ complot international kɔnɔ misali damadɔni dɔrɔn e bɛ se k'a faamuya cogo min na Ismaël bɔra k'a fɔ anw ka jamana la souveraineté du Mali est reconnue au niveau des Nations Unies siga t'a la k'a fɔ ko Mali ka souveraineté k'a reconnue don mais Mali avion ka wuli ka Mali dugukolo dɔ yɔrɔ dɔ pan o dugukolo yɔrɔ ko sema mun sigilen bɛ yen nɔ o ka tila ka conseil de sécurité saisi ko ka kangari da Mali ye e t'a dɔn k'a fɔ k'o ye janfa dɔ ye ka b'o la tuguni an ka jamana marabagaw kanto wagati tɛmɛnen na ko prévu bɛ olu bolo ka ɲɛsin Faransi ma Faransi mun bɛ rebelle armé ka information d'u ma k'an ka sɔrɔsiw ka position d'u ma k'an attaquer o ye misali dɔ ye o parce que o Faransi de kɛlen don ka Europe jamana 27 ni États-Unis o de bilalen don o ɲɛma pour que ni bɛɛ don Mali la jamana bɛ jamana la an y'olu lasegin olu ko ko Faransi de tun ye autorisation d'u ma k'u kana Mali kɔnɔ ka sɔrɔ m'u sara Mali ɲɛmɔgɔw la
cogo di Mali ma contingent danois gɛn ka bɔ yan nɔ n'olu tun ko ko non ko olu tɛ taa ko parce que ko faransi de autorisation di olu ma a y'a fɔ non faransi ta t'an ka jamana ye o kɛra yan nɔ ka tɛmɛ d'accord donc n bɛna mun fɔ Azawad la l'histoire nous enseigne que Azawad ye le MNLA elle tun t'a la dɛ le mouvement national de l'Azawad c'était une association qui avait le récépissé de l'administration malienne mais waati min na Libi kɛlɛ kɛra ni Sarkozy kɛra sababu ye ka n'u bin an fɛ yan nɔ il y avait un ancien colonel du régime de Kadhafi qu'on appelle Najim o Najim de taar'i sigi Talot wa Imgat a wagati la ATT tun ye groupe ninnu bila ka taa kuma k'u ka marifa bila k'u ka na mais ale taalen sigi Azawad la u ye L de fara kan ko le mouvement pour la libération nationale de l'Azawad depuis o donni kama o y'a sɔrɔ labɛnw kɛlen don OCRS ko la mon père bɔra ka kuma ninnu fɔ depuis o donni kama anw ma hɛrɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ mais a dun fɔra an ɲɛna ko rébellion wɛrɛw kɛra ɲɔgɔn cɛ o rébellion wɛrɛw kɛra yanni o cɛ le pacte n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna le Mali a signé en 1992 parce que an bɛ janfa kɔnɔ pacte national sera en 1992 pour la démilitarisation de tous les septentrions maliens pendant 10 ans o kɛra Mali kɔnɔ yan nɔ Mali janfara depuis o don fana la k'o bɔ yen nɔ tuguni u nana sɛbɛn dɔ k'an fɛ yan nɔ tuguni le programme national pour l'ajustement le programme d'ajustement structurel u nan'u k'an fɛ yan nɔ ko parce que ko an bɛ yɔrɔ min na dans les années 80-90 k'an mako bɛ yakubayali de la k'an mako tɛ lakana la u tun nan'u de don an ka jamana marabagaw kun na o nana kɛ sababu ye an ye taa don an ka kɛlɛkɛminɛnw na an y'an ka armée laisser an y'an ka armée abandonner o nana kɛ sababu ye 20 ans 30 ans après an nana dɔn ko ja ko yakubayali tɛ sɔrɔ tant que ni lakana tɛ ko wa lakana yɛrɛ fɛnɛ tɛ se ka sɔrɔ tant que ni yakubayali tɛ en quelque sorte an binna janfa kɔnɔla la kojugu maintenant an bɛ yɔrɔ min na bi an ka jamana marabagaw bɛ wuli ka jɔ min na bi an ma marifa ta ka ɲɛsin diɲɛ jamana si ma d'accord an ko de ko an ka jamana an ka yɛrɛbaya ka segin an ma an ka jamana mara ka se ka boli an ka jamana fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na o de kɛlen don kiri ni wɔyɔ ye k'a ye k'a fɔ résolution 2690 du 30 juin ni ma fili 2023 o ko MINUSMA ka base fɛn fɛn bɛ yen 13 mun bɛ jamana in kɔnɔna la k'a base 13 bɛɛ lajɛlen kan ka lasegin jamana de ma n'o représenté don par l'armée malienne ko fɛn fɛn bɛ o ko la ko bɛɛ ka marifa bila ko n'u ma marifa bila ko mun kan ka kɛ u la o de kan ka kɛ u la d'accord donc an b'o wuli ka jɔ mun na la reconquête du territoire national donc n'i y'a faamuya o mouvement minnu bɛ mouvement armé olu de bɛ ka a ko essayer k'a saboter a fɔ ko rebelle dɔrɔn c'est des rebelles parce que résolution 22 27 y'a fɔ résolution 21 64 y'a fɔ d'accord des rebelles c'est des terroristes voilà c'est des terroristes c'est des bandits rebelles c'est des terroristes c'est des bandits d'accord c'est des terroristes c'est des bandits rebelles c'est des d'accord a faamuyara colonel bibi na Ismaël an bi yɔrɔ min na mɔgɔ dɔw ko kɛlɛ ye dakun fila ye colonel bɔra k'a fɔ terroriste bɛ yen minnu bɛ yen ni n'u tun ye accord signé dɔwɛrɛw bɛ yen minnu tun bɛ centre la dɔɔni ni olu fana bɛ nord fan dɔw la yalima olu fana ka niveau bɛ cogo di an b'a ye k'a fɔ olu fana bɛ attaque dɔw kɛ yalima an kan k'u bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ walima a ko bɛ cogo di e bolo maliyɛnw kana ɲinɛ parce que MNLA de nana ni nin bɛɛ ye anw da la yan nɔ Amsardini o Muja o an t'a si dɔn MNLA de nana ni nin bɛɛ ye anw da la yan donc an bɛ don min na ko bi mɔgɔ fɔlɔ min ye accord violé parce que accord ko in an kana ɲinɛ o de kɔ mɔgɔ fɔlɔ min ye accord violé o y'olu le ye maintenant n'i ye accord violé ne b'u bila munna min kɔnɔ i n'a fɔ mon père yɛrɛ kɔnɔ ma kuma na c'est-à-dire ne b'u kɛ bandits armés de ye o la n ye kuma daminɛ n k'u bɛ trafic minnu kɛ maintenant u autorisé tɛ o k'o kɛ o mɔgɔ o mɔgɔ bɛ trafic d'armes k'i ka jamana kɔnɔna la bandits armés de don donc sanction kana ka tale kama togo o togo o bɛ ta o sira fɛ maintenant i ka kuma kɔnɔna la centre yan fan fɛ minnu bɛ attaque la i n'a fɔ Kofa n'a ɲɔgɔnnaw Jinim kana o se Amsardine ma n'o ye Iyad Agalina mɔgɔ mais an bɛ ninnu bɛɛ classé ninnu bɛɛ ye bandits de ye
u bɛɛ ye bandits armés ye a bɛɛ bandits armés de bon e mɔgɔ min taara i bolo ta k'o di bandits armés ma donc i yɛrɛ fana ye ɲɔgɔnna bandit de maintenant i kana ka kɛlɛ cogo min na i bɛ kɛlɛ ten de. d'accord e bolo bi solution ye min ye o de ye ka fɛn o fɛn bi reconquête in bali k'olu bɛɛ kɛlɛ sabu ka d'a kan i y'a fɔ i ka kuma daminɛ na ko nin ye an selen non retour de la yalima an b'o niveau la bi yan. n'i ye dugukolo ta k'a lajɛ ka histoire bɛɛ ta k'a lajɛ diɲɛ jamanaden dugukolo sanfɛ hali n'an taara diinɛ fan fɛ k'a fɔ ko maa dɔ de bɛ fɛ ka e ka jamana yɔrɔ dɔ puruti la ko k'a ta ye ko sigi k'a fɔ ko bigi ye o ko ɲɛnabɔ ne m'o mɛn histoire kɔnɔ. donc kɛlɛ de b'a ɲɛnabɔ. kɛlɛ de bɛ kɛ a b'a to kɛlɛ de kɔnɔ ka sigi a fɔ kɛ donc maintenant n'u y'a ye k'a fɔ dadigi kɛlɛ b'u la donc u bɛ sɔrɔ ka cessez-le-feu demander aw bɛna a bɛ sigi a fɔ kɛ Kidali tun t'anw bolo yan an ka gouverneur tun bɛ Kidali n ka foli b'a ye Kamisiko mais k'o to Kidali an bɛ an tan ni fila la wagati min na janfa nana kɛ anw na cogo min na Kidali ka se ka burun ka bɔ an bolo mais mun y'a kɛ marifakisɛ de y'a burun ka bɔ an bolo bon maintenant an y'an to o de kɔnɔ ka taa Mauritanie président wele ka na u ka na médiation kɛ u nana tɔ bɛɛ dabiri an dala accord kɔnɔna la. d'accord an bɔr'o de kɔnɔ sisan maintenant ninnu bɛ ka traité cogo min na an t'u dɔn rebelle ye an t'u dɔn dɔwɛrɛ ye bandits armés de don donc ninnu bɛ bunte de an bɛ sira mun kan sisan an ni Kidali tɔ ma jan tuguni. an yɛrɛ bɔra k'o kunnafoniyaw sɔrɔ armée y'a bila k'a fɔ ko fɛn min ye ANEFIS ye ni o bi kilomɛtiri 100 ni dɔɔni na ani Kidali cɛ k'a fɔ ko an attaquera yen nɔ an ka convoi bɛ ka taga yen nɔ sa o b'a yira k'a fɔ hali ni armée ma information bɛɛ di k'a fɔ k'u kundalen bɛ yɔrɔ min kan o dɔɔnin don. parce que armée bɛ taa dɔɔni dɔɔni de armée ni anw tɛ kelen ye parce que armée ka jateminɛ ka bon kosɛbɛ bon n'i dun ye nin yɔrɔ in lajɛ a yɔrɔ bɛɛ ye kulu de bon maintenant an ka pankulu minnu bɛ wuli maa minnu bɛ ka ninnu dɛmɛ armée informé don nin bɛɛ la donc f'u ka taa dɔɔni dɔɔni o ni mini minnu dalen don sira la donc armée bɛ nin bɛɛ de jateminɛ c'est pour ça armée sen ka suma dɔɔni mais an bɛ mun fɔ maliyɛnw ye k'u la rassurer o ye président ye discours min kɛ 22 septembre la k'i adressé jamanadenw na a ka kuma kɔnɔna la yɔrɔ dɔ bɛ yen n y'o tɔmɔ a y'a yira k'a fɔ an ka constitution kɔnɔna la sigiden 24 n'o ye article 24 ye k'a yira k'a fɔ denmisɛnnin mɔgɔ fɛn fɛn bɛ n'i ye san 18 sɔrɔ denmisɛnnin kun na ka yɛlɛ ni mɔgɔ ser'i ma i bɛ wele i ka na jamana bɔ bolo la minnu bɛ yen n'u ye formation kɛ SNJ la donc welewele da bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ma fo ka na kɛ mɔgɔ minnu ye retraite ta san 5 kɔnɔna la n'i ma fili u bɛ se ka rectifier tabali sanfɛ donc ni président y'o fɔ yɔrɔ min na o b'a yira k'a fɔ ko tɔba bɛ yen mun kana ka kɛ donc obligatoirement bi la fɔ cogo min na an ka territoire fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ko MINUSMA de kɔni taara k'an kana ka taa an sigi MINUSMA dagayɔrɔ la an b'a bɛɛ minɛ. d'accord donc a tɛ minɛ ni bigi ye a tɛ minɛ ni papier ye n y'a fɔ an b'an to bunteli le kɔnɔ sigikafɔ bɛ sɔrɔ ka kɛ et maintenant o b'a sɔrɔ déjà force b'an na an mana mun fɔ o la sigikafɔ kɔnɔ o de bɛ jamana nafa sinon ne mɔgɔ minnu b'a fɔ ko marifa t'a ɲɛnabɔ k'an ka sigikafɔ kɛ an ni ninnu bɛna sigi an bɛna mun de fɔ san 10 an bɛ nin ko in kunna o kɔnɔna la denmisɛnnin minnu bɛ ka bange o kɔnɔna la u t'an ka drapeau couleur dɔn u t'an ka hymne national dɔn wa hali kalan min bɛ ka k'o kunna o ni kalan min bɛ ka k'an ka denmisɛnninw kunna ekɔliso kɔnɔ danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ mun kɔ plus san bɛ avancer i b'a ye ninnu b'u ka denmisɛnninw labɔ ka taa kalan de kɛ kɔfɛ et maintenant diplomatie kalan b'o kɔnɔ armement kalan b'o kɔnɔ u tɔ bɛ kɔkɔ de donc plus n'an ye temps d'u ma ka taa ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ ko tɔ bɛ gɛlɛya n'i ye ninnu ta k'u lajɛ ka bɔ kuma yɛrɛ kɔnɔ a maliyɛn yɛrɛ ka dɔgɔ u la minnu bɛ sema kɔnɔ a tila bɛɛ ni mun tɛ Algérien o ye Libyen ni mun tɛ Libyen o ye Nigérien bon maintenant an bɛ se k'an sigi k'o lajɛ cogo di an bɛ don min na ko bi an ka gɛlɛya fanba bɛɛ an ka nɔgɔ yɛrɛ bɔ a la jamana fila kɛrɛnkɛrɛnna jamana fɔlɔ o ye Algérie Algérie de tɛ k'i kɔnɔjɛ anw ye nin baara in cadre kɔnɔ mun kɔsɔn teliyara merci k'a sababuya kɛ dugu jukɔrɔ fɛn bɛ anw fɛ yen o sɔrɔ i n'a fɔ mon père da magala la cogo min na n'i ye pétrole ta k'a lajɛ ka gaziw ta k'a lajɛ
ATT ka tile la ala ka ɲinɛ a la australien dɔw wele ka na donc olu ka se ka an ka dugukolo fɛnw lajɛ pétrole kun kan donc Algérie b'a dɔn tigitigi n'o bɔli daminɛna depuis o don fo ka na se bi ma anw ni RF farala donc an bɛ mun fɔ vraiment Algérie ka côté la o ka lajɛ kosɛbɛ Mauritanie ta ka nɔgɔ la mais Algérie de ye ko in yɛrɛ jubaju ye donc fɛrɛ ka kɛ vraiment diplomatie niveau la gɔn tɛgɛ ka yira Algérie fana na ten. D'accord, colonel major Diarra Kone yalima i bɛ mun sɔrɔ ka da nin kan k'a ye k'a fɔ an ye accord signé 2015 san 8 o kɔfɛ yalima bibi na maa caman ka fɔ la maa caman ka yeta la k'a fɔ o kɔni a kɛra i n'a fɔ ça a été un échec yalima e fana b'a ye ten yan. Bon a ma kɛ cogo cogo accord o ye tubabukan de ye. Bɛnkan. Alors bɛnkan b'a to bɛɛ bɛ a yɛrɛ ye bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ nka ni bɛnkan ma sabati bɛɛ fɛ o ye bɛnkan tiɲɛnen ye. Mais c'est clair et je crois que ale y'a fɔ déjà ni fana y'a fɔ u ye bɛnkan sɔsɔ yɔrɔ min na u y'o yɔrɔw fɔ ne tɛna o yɔrɔnin fɔ ne bɛ fɛ ka mun fɔ maliyɛn de an ma wuli ka taa Kidali an ti wuli ka taa Kidali kɛlɛ kama c'est comme si ni armée bɛ ka wuli ka taa Kayi sisan armée bɛ ka wuli ka taa Sikaso armée bɛ ka wuli ka taa Mopti mɔgɔ t'a ɲininka ni e min bɔra ko ne ti sɔn aw ka taa ye o ye armée jugu ye o ye Mali jugu ye armée tant que armée bɛ se armée bɛ jigin o kan de minɛ. D'accord, donc kɛlɛ in a tɛ se ka éviter bilen. Ale ma wuli armée ma wuli kɛlɛ kama fo k'a fɔ de maliyɛn k'a faamuya a fɔra de Mali yɔrɔ dɔ bɛ taa di maliyɛn ma parce que dunan min tun bɛ yan a sariya de y'o ye MINUSMA bɛ ka taa kan minnu bɛ yen a bɛ di Mali de ma donc Mali ka armée bɛ déjà a bɛ di Mali armée ma Mali armée de bɛ ka taa o la maintenant u taatɔ ye ni e min ye fɛn jira u la mun tɛ fɛn ɲuman ye n'u bɛ se ka mun k'i la u b'o de k'i la minɛ fo maliyɛn k'o de faamuya a tɛ k'a fɔ ko armée bɛ wuli fo k'a fɔ an bɛ taa kɛlɛ kɛ nin yɔrɔ la maliyɛn moyen min bɛ armée bolo bi a bɛ se ka Bamakɔ ci yɔrɔnin kelen pewu an ka tɛmɛ armée ni sɔrɔsiw ka laɲini ye mun ye ka tɔw lakana ka civils lakana donc u tɛ se ka wuli ka taa kɛlɛ kun mais ni min fana k'u tɛ se k'u ka baara kɛ ko jamana tɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya jira a ka dugukolo yɔrɔ min na armée bɛ intervenir tant que a bɛ se armée bɛ intervenir Kidali ta in de y'o ye donc an bɛ ka taa an bɛ taa an ka kanw de minɛ ministre bɛ taa kan di an ma ni mɔgɔ min ko ale tɛ sɔn an y'a ye dɔw wulila k'a fɔ ko non u ka wuli u tɛna sɔn u ye kɛlɛ kɛ départ pour que an yɛrɛ kana se u bɛ ka kɛlɛ kɛ u bɛ ka taa mɔgɔ attaquer u bɛ ka taa mɔgɔ bɔnɛ o nin na donc jago o ye jugu ye tant que se bɛ kɛ ni min bɛ to o la o tigi bɛ to o la olu de ye Mali jugu de ye fo k'a fɔ de maliyɛn bɛɛ de k'a faamuya o yɛrɛ de don maliyɛn min bɛ k'a fɔ ko kɛlɛ ma ye armée ma wuli kɛlɛ kama gouvernement ka mɔgɔ si ka taa kɛlɛ kɛ mais ni i bɛ taa i ka dugu dɔ la i bɛ taa i ka foro la sisan ou bien i bɛ taa i ka yɔrɔ dɔ la ni mɔgɔ min ko k'i tɛ taa o tigi ye kɛlɛbaga i ma o ye kɛlɛbaga ma n'i bɛ se n'i tɛna yɛrɛ tugu k'i faga u n'a fɔ u tun bɛ ka an population faga cogo min ka armée faga cogo min na n'an tɛna o kɔni tɛna to yen bilen o tuma minɛ sɔrɔ a kun bɛ kɛ jumɛn ye a bɛ jira u la karisa an ta tɛ kɛlɛ i bɛ to an bɛ tɛmɛ de n'i tɛ fɛ ka to an bɛ tɛmɛ an bɛ taa k'i bɔ yen an bɛ tɛmɛ an bɛ taa an ka baaraw de kɛ ka maliyɛn mun bɛ fɛ ka Mali taa ɲɛ k'olu lakana. D'accord, colonel ɲɔni ka bɔ o yɔrɔ kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ nin kɛlɛ in fɛnɛ a bɛ kɛ terrain kan mais communication fɛnɛ don an y'a yira k'a fɔ e DIRPA directeur kɔrɔ ye nka an b'a ye réseaux sociaux ka fɛn caman bi bila a bɛ fɔ nin kɛra yan fɛ a bɛ fɔ nin kɛra e o communication ye cogo di internet kan. Bon i bɛ ladili jumɛn fɔ mɔgɔw ye. Bon ne bɛ ladilikan min fɔ maliyɛn ye d'abord n bɛ ladilikan min fɔ sɔrɔsiw ye n b'a fɔ sɔrɔsiw de ye fɔlɔ n b'a ɲini sɔrɔsiw fɛ u k'u janto u k'u jija olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u kana kɛ sababu si ye olu ka ja jugu in ta k'a fɔ ko a bɔra olu fan fɛ n b'o ɲini olu fan fɛ fɔlɔ alors ni o bɔra ni olu sera k'o kɛ alors an bɛ ɲina mun kɔ a bɛ fɔ ko satellite o ye fɛn jɔnba min bɛ fɔ sanfɛ a camanba de dirigelen don Mali kan hali an bɛ yɔrɔ min na ni mun fɛ ka fɛn min kɛ dɔrɔn alors ni min ka ɲi u t'o ta o ni min man ɲi de alors u bɛ t'o ta olu yɛrɛ fana bɛ mɔgɔ dɔ de bila ko maliyɛn b'u hakili de to a la u bɛ maliyɛn dɔ de sara maliyɛn komi a dɔw yɛrɛ fana tɛ maliyɛn ni mɔgɔ min n'a digira mɔgɔ min na c'est que o tigi b'a la de
ne kɔni t'a dɔn ne tɛ se ka sara n kana kojugu kɛ maliyɛn wɛrɛ la u ka taa kojugu kɛ u k'o jaw ta pour que u bɛ taa fɔ nin filɛ nin ye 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 des fois u yɛrɛ bɔ a tigi bila an ka fini na nin bɛɛ de yera nin bɛɛ de nin preuve de bɛɛ nin bɛɛ de bɛɛ ye communication de nin bɛɛ de ye communication ye walasa k'a jira k'a fɔ ko mali sɔrɔsi man ɲi ko mali armée man ɲi ko mali finidonnaw man ɲi ko mali gouvernement man ɲi nin bɛɛ ye pour que au moins ka défaut de bɔ u la ka défaut bɔ an na nin o y'o ye communication bɛɛ tɛ kuma o fana ye communication k'a jira pour que mɔgɔ bɛɛ ka faamuyali ka kɛ kelen ye o de ye communication alors u bɛ ka mɔgɔw sara bɔlɔlɔ yɛrɛ kun de y'o ye u bolo bɔlɔlɔ fiɲɛ ye mun ye an caman de b'a la u t'a dɔn bɔlɔlɔ fiɲɛ mun ye u t'a dɔn bɔlɔlɔ ye mun ye olu kɔni téléphone b'u bolo crédit b'u bolo u bɛ don alors ninnu bɛ fɛn dɔ f'u ɲɛna ni nana i bɛ nin fɔ ni nana i bɛ nin fɔ ni nana n'u bɛ fɔ donc u bɛ théâtre bɔ de la i n'a fɔ théâtre parce que mi rôle de b'u bolo u bɛ k'a jouer olu kɔni b'u taa ni sɔrɔ e ka n'a bɛ ka diya i fa b'i fa i dɔgɔnin b'i faga i ka mɔgɔ sigiɲɔgɔn bɛɛ bɛ ka kɛ musokɔrɔba o tɛ ko ɲuman ye alors donc an bɛ mun fɔ maliyɛn ye aw y'aw janto bɔlɔlɔ ko in na bɔlɔlɔ ko in ni tant que e tigɛ t'a kisɛ kan alors parce que téléphone nafa ye jumɛn ye ne m'a fɔ a nafaw ka ɲi dɛ e kunkolo bɛ se ka tigɛ ka taa bila mɔgɔ wɛrɛ kunkolo la e jani dɔɔni mana sɔrɔ hali u bɛ se k'e n'u ye photo di machine bɛ se k'e a bɛɛ bɛ se ka kɛ machine bɛ se k'e dessin u bɛ se k'e kɛ muso ye u bɛ se ka taa e bila ko la ko min e ka éducation e ka lamɔ tɛ jɛn n'a ye u bɛ se ka o dessin ka t'i bila o la mɔgɔ ɲɛ bolo alors nin si tɛ tiɲɛ ye nin si de tɛ tiɲɛ ye u bɛ ka du mun ci u bɛ ka furu mun sa ani u bɛ ka mɔgɔ mun kɔ don ɲɔgɔn na bɔlɔlɔ ko dan y'o de alors maintenant que problème ye mun ye olu de bɛ wari di dɔw ma olu b'a dɔn ka fɔ i bɛ to ka nin fɔ don o don a caman ne tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais a caman bɛ bɔlɔlɔ maliyɛnw yɛrɛ don u bɛ ka maliyɛn burujali min kɛ u bɛ ka gouvernement burujali min kɛ u bɛ ka mɔgɔ dɔ burujali min kɛ parce que u b'a hakili don u kɔnɔ u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina alors don o don u b'a fɔ nin kɛ tan ni wulila i bɛ nin fɛ tan don o don wulila ne yɛrɛ karisa o ye nin ye karisa maliyɛn dun an tɛ foyi de ɲɛɲini n'a fɔra sisan ko e ye to dun sisan hali u t'a ɲini k'a fɔ ko o ye normal ye u ye karisa ko a ye to dun mɔgɔ si tɛna fɔ ko to dun o ye jumɛn ye. D'accord, merci colonel Mohamed Bill an b'a sɛnsɛn halisa jamukan kɔnɔ jama ko di yalima bibi in na an sera phase min ma yalima bɛn ani keleya o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ jumɛnw de kan san 10 ani kɔ kɛlɛ kɔfɛ. o bɛ na wagati min na ni sebaaya dɔnna ni ko ni sebaaya dɔnna ni mali jamana a dugukolo bɛɛ kɛra mali ta ye wagati min na sigikafɔw bɛ na ka cɛfaw ni fɛn caman bɛ na parce que an bɛ yɔrɔ min na bi in na moi ne tɛ mun faamu wagati min na jamana wolomatrice tabaw bɛ wuli ka jɔ la k'an ka jamana kɛ an ta ye o wagati kelen de la i bɛ dɔw kumakan de mɛn k'a fɔ ko kɛlɛ dɔrɔn ko marifacikan dɔrɔn ko o tɛ ko ɲɛnabɔ moi je me pose la question a dɔw la m'a dɔn n bɛ a caman bonya quoi mais n m'a dɔn k'a fɔ n'u ka réflexion poussé kojugu n ko kɛlɛ de y'a to droit de veto filɛ nin faransi bolo droit de veto filɛ nin rusi bolo droit de veto filɛ nin états-unis ni ninnu bolo parce que deuxième guerre mondiale la a dɔnna k'a fɔ ko ninnu de ye sebaaw ye droit de veto dira u ma u ye droit de veto sɔrɔ cogo di c'était les gagnants de la deuxième guerre mondiale parce que an bɛ yɔrɔ min na bi n'i ko ko an ka kɛlɛ an bɛ an ka reconquête min na k'an ka jɔ ko sigikafɔ ka kɛ sisan nɔ o ye k'an segin kɔ de moi je pense que c'est un discours très très dangereux o ye k'an segin kɔ de ka taa an bila 2012 wagati ninnu na essayer ka an bɛ élan min kɔnɔla la pour la reconquête k'o kase cogo min na alors que ni jamana foyi tɛ yen nɔ Bill k'a fɔ ko n'i ye faransi ta k'a jateminɛ kɔrisiw bɛ yen n'olu wulila diɲɛ don o don ko faransi dugukolo olu bɛ yɔrɔ min na ko k'o k'u ta ye a bɛ lakale da fila de la olu bɛ wuli u b'u si latunu quoi kuma tɛ da tɛ don a la yɛrɛ k'a fɔ ko a ye taa négociation na n'i taara États-Unis les premiers habitants des États-Unis les Amérindiens olu bɛ Texas
u tun bɛ fɛ k'olu si tunun n'olu welela bi ko k'olu ka indépendance d'u ma Texas date don a la u b'u si la tunun quoi ko négociation o bɛ fan bɛɛ fɛ n'i taara Espagne ainsi de suite mais pourquoi anw fɛ yen wagati min na armée tɛ ka taa baga mɔgɔ ma dɛ an ka dugukolo yɔrɔ dɔn u ka segin an ka mara kɔnɔna la ko ayi ko ka kɛlɛ dabila ko sigikafɔ ka kɛ sigikafɔ bɛ kɛ wagati min na anw m'an ka laɲini minnu ye nɔfɛ n'o kɛra an ta ye hali silamɛya yɛrɛ la kɛ n ko kɛlɛ de kɛra donc comme t'o maîtriser kojugu mais moi je pense que sigikafɔ bɛ kɛ wagati min na ni setigi mɔgɔ min bɛ se ko la ni o ka setigiya dɔnna an bɛ taa sigikafɔ la lorsque nous sommes en position de force maintenant o sigikafɔ bɛ kɛ wa hali o kɔnɔna la au sein du mouvement Yɛrɛwolo debout sur les remparts nous on est en train d'établir je sais pas un programme un projet même qu'on va soumettre ça même n'an n'an ka jamana marabagaw ye ɲɔgɔn ye k'a ye k'a fɔ minnu sɔnna ka kɛlɛkɛminɛn bila olu ka essayer ka formation fasugu dɔw ka kɛ u kun même k'a fɔ u y'o bila n'a ma n'u ye ka taa armée la mais formation professionnelle ka d'u ma i b'a fɔ Ismaël ninnu ye écoletigiw ni fɛn caman bɛ yen u ka taa formation kɛ pour que u bɛ se ka enrôler o domaine ninnu fɛn kɔnɔna la et puis kɛlɛ a fɛɛrɛw fana ka expliquer mɔgɔw ɲɛna dans les questions des droits de l'homme o ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna parce que kɛlɛ banni dɔrɔn t'a bannen mais il y aura toujours des processus après même la reconquête minnu bɛ se ka waleya cogo min na voilà ne tun bɛ fɛ ka yɔrɔnin fɔ nin a ka fɛnnin kan ni si vous le permettez Mali bɛ sigikafɔ la hali bi président Assimi peut-être hali n'a tɛ kan lamɛn a ka mɔgɔw bɛ kan lamɛn aw bɛ a bɛ to ka jaw dɔ ye kuma dɔ la ko président Assimi ko a bɛ ka maliyɛn dugutigilakaw k'u wele k'u sigi k'u ɲininka ne ko sigikafɔ ye bi tɛmɛ o kan wa alors ko bɛɛ ne bɛ fɛ ka yɔrɔnin min fɔ bɛɛ de k'a ka baara kɛ sɔrɔsiw k'u ka baara kɛ n'u ye mɔgɔ sɔrɔ ni marifa b'a bolo a ka kan ni min ye o ka jira la justice k'a ka baara kɛ ni mɔgɔ min minɛna ka d'u ma a ka kan ni min ye o ka jira o la alors maintenant président bɛ ka mɔgɔw fana wele président min se o de la o karisa na e ka problème jumɛn nɔ aw ko tan a y'a lajɛ an ka nin kɛ an k'an lajɛ moi je crois que o ye sigikafɔ de an ka sigikafɔ de donc o tɛ k'a fɔ ko armée ka taa minɛn cɛ ka armement ta ka taa bila magasin kɔnɔ ka da sɔgɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'o fɔ a ma faamuyali kɛ Mali jugu dɔn armée b'a ka baara kɛ ni min hakili la e tɛ kojugu kɛra i bɛ marifa de bila président bɛ k'i wele association bɛ yen je crois que hali parti politique bɛ yen mɔgɔ min bɛ yen mun bɛ se a bɛ se ka ɲɔgɔn lamɛn o alors n'aw bɛnna mun kan ni o bɛ se ka timɛ o bɛ timɛ kɛ alors président ye mɔgɔw wele hali kidalikaw a y'u wele o a ye kidalikaw ɲɛmɔgɔ wele a y'a wele peut-être même en privé vraiment aw ka hakilina ye jumɛn ye an ka nin kɛ an ka nin kɛ an ka nin kɛ an ka nin kɛ alors mais si ni ye marifa ta i kɛra armée jugu de ye jamana de kɔnɔ mais armée dɔrɔn de jamanalen don ka marifa ta k'a fɔ k'i bɛ maka kɛlɛ n'a ye fo a bɛ fɔ maliyɛn de k'a faamu n'i minɛna na i jo t'a la. d'accord merci colonel Ismaël ka bɔ nin kuma kɔnɔna na yalima bi bi in na siratigɛ jumɛnw bɛ bɛn ni keleya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Bon, rapidement, il y a un gars mais 30 secondes, tu as commandé rapidement. Il va y avoir la bamu rebe anga finitigu ka. Communication jora ka bo kele kono kosebe. Tugori. Merci. Mon père sur le plateau quand bien jaranya kosebe parce que on va sur amena ala barka la kenema ba encore à travers retraite là. Mais Mamou Blala non là, on me voulait dire des fois que la mouille, ne dure pas une mouille. Car faut civil mounoubékou yéré espérer guerre communication quand on est armement coca. On est béka en balma mounoubé centre là, n'a faut donc on demande ni fond. Car au lieu to kumu ko unyeshi anga finitigu tigla mouoma. On est clé no barao guerre à Kosebe. Parce que ni il nana film tourner plateau sans faire car il a fait ni arma de be Mali bolo a bɛ se ka diɲɛ wuli ni seconde kɔnɔ a bɛ se ka nin kɛ tan a bɛ se ka nin kɛ tan k'i yɛrɛ kɛ expert ba ye et que mɔgɔ dɔw bɛ degun kɔnɔ olu bɛ o degun kɔnɔ olu ka tila tuguni ka o weleweleda kɛ k'a fɔra ko nin arma b'an bolo nin b'an bolo ko kuma k'a taara min
o yɛrɛ fana y'a dama insécurité k'o ɲɛsin an ka finitigi tigilamɔgɔw ma parce que mɔgɔ jigi tigɛlen kuma dɔ fɔra ko bɛ a tigila sewa ka yira k'a fɔ nin armement bɛ jamana bolo nin bɛ se k'u protéger hali ni i sara a bɛ se k'i kɔnɔnuguw ye nin bɛɛ b'an bolo ka tila ka n'a ye tɔɔrɔ bɛ i kan e dun ɲɛ tɛ mɔgɔ la i kɔ a wagati donc an b'a fɔ DIRPA ɲɛmaa ye fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ armée kun kan civil da ka b'o la communication kɔnɔ kelen filanan n'u bɛ fɛ o ni DIRPA dun y'o fɔ non DIRPA y'a fɔ ko bɛ ka kɛ sanction tara a la i ye jɔn sanctionner a la n kɔni m'o mɛn i m'o mɛn o donc tuma dɔ la an b'a yɛrɛ ɲininka a ka d'u ye de wa a b'u arranger de wa bon kɛlɛ dun ye fɛn ye nkalon tɛ se ka tigɛ kɛlɛ kɔnɔ parce que kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don ale bɛ ye de donc ka weleweleda kɛ maa minnu b'a baara la u ka kangari gɛlɛn d'u ye u k'a dabila walima n'u bɛ fɛ u n'u ka baara kɛ u k'u former kuma fɔcogo la u kana taa film tourner a ka hakɛ to i b'a fɔ ko an bɛ Rambo den film de la an ka bɔ o kɔnɔ an bɛ tiɲɛ de kan jamana ko la ni jamana ko kuma bɛ fɔ a tiɲɛ ka fɔ vraiment k'a fɔ DIRPA ɲɛmɔgɔw ye u k'u ka précaution ta o ko kama ni maa fɛn fɛn sɔrɔla la sanction ka ta i n'a fɔ mɔpɛrɛ da magara yɔrɔ dɔ la vraiment an ka magistrat k'u ka baara kɛ o yɔrɔ la i n'a fɔ cyber criminalité yɛrɛ a ko dayɛlɛla k'a warakata donc vraiment u ka essayer k'u tigilamɔgɔw d'accord bibi na ka bɔ kɛlɛ in kɔnɔ ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ fura ye kɛlɛ de ye solution foyi t'o la diɲɛ yɛrɛ sigilen don o de kan kɛlɛ fura ye kɛlɛ de ye ni kɛlɛ dayɛlɛla la seba de bɛ ye donc ni seba yɛra maa min bɛ yen k'a fɔ ko a affaiblit kɛlɛ kɔnɔ ale bɛ sɔrɔ ka sigi a fɔ demande a bɛ sɔrɔ ka bɛn kɛ mais k'a fɔ de marifa bɛ dɔ bolo et que jamana ɲɛmaaw ka autorité tɛ se ka boli aw kan hali an ka gouverneur yɛrɛ tɛ se ka sigi yen walima n'an ka jamana ɲɛmaaw de bɛ taa fɔ an ka ration dɔ de di olu ka se ka taa en même temps mɔgɔw de b'aw bolo fana minnu bɛ tila k'an ka jamana ɲɛmaaw sécuriser an tɛ jɛn n'o ye a mɛnna n y'a fɔ n ko hali an ka sɔrɔdasi minnu dagalen bɛ Kidali k'u cantonner u k'u labɔ parce que an bɛ ka se danku ma segin ko kuma kɔni o t'a la ni cɛdenw tɛ bɔli kɛ o tuma tabale bɛ gosi ka volontariat fɛnɛ kɛ ni histoire in a ka kan nin ka ban nin transition tile in kɔnɔ an ka bɔ Kidali ko nin histoire in kɔnɔ Kidali ko la pewu an balima minnu talen don otage la an balimamuso minnu talen don otage la an denw ni an dɔgɔnin minnu talen don otage la Alikabas n'a ka maaw fɛ parce que mon père k'ale tɛ tɔgɔ fɔ tɔgɔ fɔ kana an sera yɔrɔ ma koyi a ka kan fuga sirala k'a ko jɔ pewu fo nin ka don tariku kɔnɔ de c'est à dire que maa siya wɛrɛ kana wuli tuguni ke e de bɛ taa jagoya histoire dɔ créer Azawadi y'a don ta Djiboli sira don Kulu don ta nin bɛ taa an ma mun y'an ka histoire kɔnɔ o tɛna karaba k'o d'a ma donc ninnu ka kɛ exemple ye maa wɛrɛ kana wuli fan wɛrɛ fɛ tuguni k'e bɛ fɛn wɛrɛ revendiquer k'a sababuya kɛ an ka autorité kɛra ka c'est à dire que u kɛra ka sigi jamana fan 14 bɛɛ la k'u ka autorité boli yɔrɔ o yɔrɔ ninnu bɛ kɛ exemple de ye solution t'a la kɛlɛ fura ye kɛlɛ de ye wa ninnu bɛ bunte de an b'an to bunteli de kɔnɔ ka sigi a fɔ kɛ d'accord a faamuyara ɲɔni an kana colonel major ka continuer ni babu ye an b'a fɔ an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw ye k'u bɛ se ka contacte ta sisan nɔ 65 65 50 50 n'o ye 65 50 50 walasa k'u da don baro in na ka question fɔ walima k'u hakilinata fɔ n'Ala sɔnna a ma an bɛ mɔgɔ damadamani ta mais colonel an y'a ye k'a fɔ Bill bɔra k'a fɔ Ismaël bɔra k'a fɔ mais bi bi in na e bolo an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogo di yalima an kan ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ armée ka côté la an kan ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ gouvernement ka côté la an kan ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ malidenw yɛrɛ ka côté la a fɛɛrɛ de bɛ maliyɛnw de bolo a fɛɛrɛ tɛ MINUSMA bolo a fɛɛrɛ tɛ Faransi bolo a fɛɛrɛ tɛ Algérie bolo a fɛɛrɛ tɛ Mauritanie bolo a fɛɛrɛ bɛ maliyɛn de bolo n bɛ fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna bamananw ko jɔnko Ala a barika ka bon fo minnu bɛ kojugu kɛla a kɛra Kidali o a kɛra Sikasi o a kɛra Bamako o fo k'a dɔn un moment u k'a fɔ ko jɔnko Ala ne tun bɛ ka kojugu kɛ o jɔnko Ala u tɛ se k'o fana kɛ fo n'u kɔ dalen dɔ fɛ k'u kɔ da dɛnɛn na c'est pourquoi l'armée monte en puissance au yo sira de mais l'armée monte en puissance dɔrɔn fana tɛ c'est pourquoi n ye justice k'o fɔ c'est pourquoi hali parti politique b'a la hali parti politique b'a la hali commerçant b'a la fo bɛɛ k'a fɔ jɔnko Ala ne tun m'a faamuya ne ka nin fɛn in dabila
o jongo ala fana ti sɔrɔ foyi la an bɛ sigi ka fɔ dɔrɔn tɛ k'a fɔ ko dɔnkili ko ye maa dɔ a yirala k'a fɔ maa dɔ b'an bolo colonel an b'o tigi lamɛn allo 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 Anchou Anchou bonsoir. Oui, ça va, c'est comment? Ça va très bien. Ibi nyama ka radio walima télé bu koro wala say ga kuma ka se ga famia. Voilà, network Elias nebe bo Brem. Gao région là. Allô? Ah bon, network Elias nebe bo Gao. Ebi bo Gao. Ah ouais, de cercle Brem. Brem. D'accord. Voilà. Donc on est très content parce que Agneba là, avec fait monter puissance là. Parce que amu benno la wala toro la ko jugo. Ali molo 58. En toro on sait que voyant bi il faut en fait ta recherche bi toro. Ka bo fo nambora yu ne ki fa fin ben mais alhamdulillah avec ta yoro mon kadaye. Donc la fia kera ko la. Ah wallah armée avec monter puissance là wallahi. D'accord. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Ne tɔgɔ Lias Ibrahim ya. Lias Ibrahim yali n ka ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin an ka invité ma bi yan. C'est une contribution. Ne tɔgɔ Lias Ibrahim ya. Ne bɛ bɔ Brem. D'accord, merci beaucoup. A faamuyara k'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira la 65 50 ni maa min y'o kɔngɔ i b'an sɔrɔ walasa i ka se k'i da don baro in na an bɛ continuer colonel. Voilà, donc c'est o sigi ka fɔ pour que an ka bɔ a la ko dɔw de k'a fɔ kojugukɛla de k'a fɔ ko jɔngo ala. Allô? O de b'a so. Colonel, allô? Allô? Oui, bonsoir Anchou. Bonsoir, ça va? Ça va très bien. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Ka bɔ Abidjan, Burama Jararo ka bɔ Abidjan. Ka bɔ Abidjan? Oui. D'accord, i ka folikan ani i ka kuma jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an ka bi babu ma? Kuma min ye ne bolo ka s'aw ma. Ni min sigira tableau la, a ka alimɛri to yen nɔ, a ka don Kidali ka bɛɛ ɲɔgɔn ka taa. O de bɛ ne bolo ka fɔ. O de b'e bolo ka fɔ? Sigi ko an ka taa négociation na. O k'an ka dangari. An sigira depuis 60 anw ye san 60 ni kɔrɔ bi don o don ni ko kelen bɛ sen na. An ma mɔgɔ sɔrɔ min b'a ɲɛci cɛ ni ninnu bɛna ɲɛci cɛ ni mɔgɔ mɔgɔ wulila ko e don ninnu n'a ɲɛci cɛ tɛ o ye dangaden ye. Kuma faamuyara. Waaleykum salam. Point de vue, pas de question. Question tɛ ni maa min b'an wele nɛgɛjuru sira la 65 50 n'a y'o kɔngɔ a b'an sɔrɔ allo. Allo. Welelikɛbaga a bɛ hakɛ to k'a mabɔ radio la walima télévision na walasa an ka se ka ɲɔgɔn faamuya allo. Voilà sisan. Allo. Allo. Ah d'accord. Bon ne ta hakilina ye min ye. Ka Kidali ten fɔlɔ ka sɔrɔ ka lɔ kura ye. An m'a faamuya dɛ. Ka Kidali ten. Ka sɔrɔ ka jɔ ni kura ye ka mɔgɔ ninnu bɔ an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ pewu. O ye hakilinata ye. O ye ne hakilinata ye ka Kidali ten ka bɔ yen fɔlɔ ka sɔrɔ ka Kidali kura jɔ. D'accord, ne fa faamuyara i y'an wele ka bɔ min i tɔgɔ ni jamu n'i bɛ se k'o fɔ an ye. Bon Burama Jakite Kangaba mara la. D'accord, Burama Jakite an b'i fo ka su yɛrɛ de. K'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira la toujours radio ni télévision na 65 65 50 50 65 allo. Tɔɔrɔ si tɛ yen Anchou bonsoir. Vraiment a ka nin baro in diyara n ye han. Parce que colonel y'o sɔrɔli kɛnɛ kan. O bɛɛ de jamanadenw ka an b'aw fɛ k'o segin an ma an y'a k'u kanu min kɛ yan. Olu bɛ kuma fɔ o de ye wulibali ye o.
Ni ko sigafɔ cɛn don sigafɔ ka ɲi kɛ tuma min na ni Asimi ka aw nana a ye Mande bɛ dugutigiw jeliw a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛn hakilina ɲini o ma kɛ wa? O kɛra. Bon n'i ye jateminɛ kɛ Bamakɔ minnu tɛmɛna sigafɔ min kɛra Mali kɔnɔ est ce que diɲɛ bɛɛ a ɲɔgɔnna sigafɔ kɛra? A cayara. Ne kɔni t'a dɔn quoi sigafɔ min kɛra Mali kɔnɔ ne kɔni t'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ko a ɲɔgɔnna kɛra. A cayara. Voilà bon vraiment donc ko bɛɛ bɔra kuma fɔ ko gɛlɛya tun bɛ yen mais ko bi ko alhamdulilayi rabbil alamin. Oui Burema ka dɔ bɔra ko. Ne bɛ sira kɔrɔ. Vraiment an bɛ aw fo. Kosɛbɛ. An b'aw kɔ bɛ an b'aw kɔ sini. An b'aw yɛrɛ fo. Wa barika de b'aw la koyi. Wa ni faso den bɛ kɔnɔ k'i bɛ armée kɔ ka o kɔrɔ de an ka taa quoi. An tɛ baga mɔgɔ ma dɛ. Oui. O de ka dɔn Asimi b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mais n'i y'a ɲɛsin kɛlɛkɛ minɛ ma fɔlɔ. A b'a dɔn fɛn min de bɛ o. Oui. Voilà ni kɛlɛkɛ minɛ tun t'an bolo. U ye kimi min kɛ an ka sira tiɲɛ jeni. An tun b'u kunbɛn cogo di? A ma nɔgɔn. Kɔngɔ in bɛna ban don dɔ. A bɛ ban don dɔ ni Ala sɔnna ma. Voilà o tuma vraiment a ka ɲɛfɔ a diyara ne ye Sumala Tulo sira kɔrɔ n b'aw fo. An b'i yɛrɛ fo yan fɔ sira kɔrɔ ka su yɛrɛ di. Merci beaucoup. K'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira la 65 65 50 50 n'a y'o kɔngɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Allo. Allo Ansu. Oui bonsoir Ansu. Alhamdulillah k'aw fo. Nba. K'an wele ka bɔ min tɔgɔ ni jamu. Allo. Voilà oui n tulo b'i la. Oui. Voilà ne b'a fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ colonel la. Parce que an y'a ye nin waati laban in na réseaux sociaux sanfɛ kunnafoniw bɛɛ bɔcogoyaw cayara. Bon kuma dɔ la an b'a ye yɛrɛ fana ni armée yɛrɛ bɛna opération dɔw kɛ an b'a ye u b'a bila bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a fɔ ko armée bɛna taa nin yɔrɔ in na armée bɛna taa nin yɔrɔ in na kabini a don ma se. Donc an bɛ tila k'a ye donc surasiw bɛ tila ka taa o sira kelenw fɛ o tumana fɛ o kunnafoniya ninnu ne b'a fɛ ka min ɲɛdɔn o kibaruya min bɛ ka bɔ jɔn yɔrɔ de la Nigeria la civil b'a fɔ ko kibaruya min bɔ yɔrɔ jumɛn na. D'accord. Ɲininkali faamuyara i tɔgɔ ni jamu i bɛ se k'o fɔ an ye wa? Allo. Tɔgɔ ni jamu ma fɔ colonel n'a sɔrɔ i bɛ se ka nin jaabi teliyala ɲɔni maa tɔw ka weleli kɛ k'a fɔ ko. Oui a ka ɲininkali ka ɲi parce que justement dɔw hakili la k'u bɛ ka ɲuman de kɛ. Ne t'a miiri k'a fɔ k'u dɔw u b'a dabɔ kama fɔ k'u ka kojugu kɛ armée la dɛ u nisɔndiya kojugu parce que armée bɛna nin fɛn kɛ o de bɛ na n'a ye mais a bɛ jira k'a fɔ bɛɛ de ɲɛ na armée bɛ tiɲɛ taa nin kɛ sini fɔlɔ la hali an bɛ don a la tuma min na hali i t'a fɔ somɔgɔw b'a fɔ ko non ko sini nin waati na an bɛ sori ka taa mais an bɛ taa yɔrɔ min na ni an sera a tɛ fɔ mais i kɔni i b'a fɔ i ka minɛ dama damani ta c'est pourrait que an bɛ mɛn c'est pourrait que an bɛ segin mais mɔgɔ si kana fɛn fɔ o bɛɛ kun ye fuite kana kɛ voilà pour que o kana na taa jan de da aw ɲɛ mais mɔgɔw hakili la tellement que mɔgɔ nisɔndiyara k'a fɔ ko u b'u ka armée kɔ dɔw b'a kɛ n'o ye mais dɔw yɛrɛ fana b'a kɛ ni ŋaniyajuguya donc an tun bɛ k'a fɔ ko ka sigi ka fɔ k'a ɲɛfɔ bɛɛ ye bɛɛ k'a faamuya o de na ni nin dɔ b'o la voilà donc émission défense citoyenne a bɛ diri pas mɔgɔw bolo ORTM to ka jouer nin fɛnw ɲɔgɔnna bɛɛ planifielen don a kɔnɔ k'a ɲini an b'a ɲini citoyen fɛ cogo min na an b'a ɲini mɔgɔw fɛ cogo min na an yɛrɛ ne y'a fɔ beaucoup de fois u ka an dɛmɛ mais dɛmɛ i nisɔndiya kojugu n'i ma farati i laban bɛna fɔ i n'i tɛgɛ kin quoi o problème de b'a la sinon ne t'a fɔ k'a fɔ k'u b'a dabɔ kama minnu b'a dabɔ kama o mɔgɔw bɛ yen o y'a minnu b'a fɔ ko non o ye armée mɔgɔw faga nin ye alors que tiɲɛ si t'a la armée dɛsɛra armée ko nin b'u bolo alors que alors que foyi t'u bolo o de ye armée jugu ye d'accord n'a ye colonel ka kuma faamuya maa minnu bɛ k'a kɛ hali n'a maa caman tɛ ŋaniya jugu ye u k'a essayer k'a dabila sabu ka d'a kan a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka se armée ma allo allo waaleykum salam an su tɔɔrɔ si tɛ yen i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ Ibrahim Darifo Sabalibugu Kurani an b'i fo oui Ibrahim i ka hakilinata jumɛn b'i kan an ka bi babu kan bon ne bɛ aw yɛrɛ fo fɔlɔ an ba vraiment ka émission ka ɲi kojugu ne yɛrɛ nisɔndiyalen b'a don wallahi kosɛbɛ vraiment an b'an ka sɔrɔdasiw fo maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi bɛɛ b'i disi gosi la wallahi
Yanga yema fora fora ma billahi. Donc ne venu pour ça. On est ragné. Na tugu ka so ya barake ni tiga foka ni tiga fora ole moro ka baru si so tiga barake. Am tengena mali tengena kudu. Am tola kudu. E kan dula meli kugelena. Amena. Na kamina ke soro bulu ku jogo ak tiga foi. Do bulu la bisu ngama. D'accord. Vraiment ma ka so demso na mu pure amu fo amu ko wallahi. Ku kata fa da ku kana jore. D'accord. Ku kata fa da na ko bulu bi wallahi. Yanga yema fora sakama. Vraiment ami awre ko an tali bradi ko. Mba ambi fo Ibrahim. Vraiment ka émission yana aka émission yana ko. D'accord, merci. Mais ne pas smoke le voix colonel yana quoi. Vraiment même fois. Ou quoi que ala ana kama. Ou quoi que mali rek faso rek kama. Billahi ko na ni bare ko na jore. Ku kana jo kwa da fa la dugo beso. Igodi Ku kana jore fa la dugo beso. Mali ka dugo bere ka ka so. Apa kana jore. Diripa bora ko de fo. Merci. Nous mo la an perno na mi sam perno ngata maldia kama wallahi. D'accord. Merci bien. Merci beaucoup Ibrahima ko kale perelendo. Kan soro nega juru sira la bioroni duru biduru na yo kongo ka se ka dado anga baro la nyani baro ka se a kunche roma. Nega juru sira bioroni duru biduru. Allo tigitara kan soro nega juru sira la bioroni duru biduru. Allo. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam anshu. Awa, sumo bidi. Toro cité. Alhamdulillah. Mba. Musa Touré do. Musa Kebe. Musa Touré. Musa Touré. D'accord. Kan wele ka bomi? Mega wele ni watina ka bo Tombouctou. D'accord. Musa kibaria jumembe. Ni waati na an bɛ ala fo k'aw fo ka aw bɛɛ koɲuman dɔn nba n tun t'a dɔn ko n bɛna aw sɔrɔ ka d'a kan vraiment ni n dara ten ka sɔrɔ n ma se ka don jamukan in kɔnɔ n bɛ fiɲɛ bila n ka adamadenya la awɔ d'accord kuma bɛɛ ma na fɔli kama an bɛ aw bɛɛ fo kosɛbɛ k'aw ka teleso bɛɛ fo an b'i yɛrɛ fo a bɛ ka fɛn fɛn fɔ kɛnɛ in kan a bɛɛ ye tiɲɛ de wa a bɛɛ kan ka kɛ ten an bɛ waati min na ko bi an yɛrɛ mun bɛ Tombouctou yan sigi de anw se yan o sinon k'a fɔ ko maliyɛn y'a fɛ an bɛɛ de ye kelen ye mais an bɛ degun min kɔnɔ ni dugubakɔnɔmɔgɔw b'a dɔn u t'u sigi bi ko élection u t'u sigi bi ko fɛn dɔw non jamais n'i y'a mɛn ko nin fɛn ninnu bɛ kɛ o b'a yira k'a fɔ jamana de bɔra dingɛ dɔw kɔnɔ fɔlɔ degun dɔw kɔnɔ fɔlɔ jamanaden o jamanaden an bɛ waati min na ko bi an bɛɛ kan ka jɛ ka wuli k'an jɔ ka an ka armée de dɛmɛ wallahi n bɛ ka min fɔ an bɛ Tombouctou bi c'est que ne yɛrɛ filɛ nin yɔrɔ min na sisan n bɛ ala fo k'a barikada tellement que bi Tombouctou anw lafiyalen don bi Tombouctou anw lafiyalen don dɔwɛrɛ tɛ dɛ lakana blocusw ni fɛn minnu bɛ ka kɛ mɔgɔw bolo k'a fɔ ko djihadistes ni rebelles de don non c'est-à-dire nin ye finitigiw yɛrɛ de ka complicité ye pour que ka se ka mɔgɔw ni nakana mais n'i ye dɔw ɲininka o b'a fɔ ko non ko djihadistes ni rebelles de bɛ ka blocus ni fɛn ninnu kɛ non mais a jukɔrɔla n bɛn'o de f'i ye bi a jukɔrɔla de o ye armée Mali yɛrɛ de ye armée Mali yɛrɛ de bɛ ka blocus in kɛ pour que ka buna adamadenw ni kisi ka bɔ jihadi ma parce que n'u ma kɛ sisan ni taa ni ka seginw cayara yɔrɔw la
donga bola or que opération dun de bɛ ka senna hali bi an bɛ waati min na ko bi reconquêtes de bɛ senna an bɛ waati min na ko bi donc ni donga bɔw cayara yɔrɔw la surtout des zones suspectées est-ce que a ko bɛ nɔgɔya wa d'accord bon o de y'o ye maintenant kuma bɛ se ka fɔ an bɛ aw fo k'aw ko ɲuman dɔn hali bi ala ka sebaya di maliden bɛɛ ma sebaya dili maliden bɛɛ ma o de ye armée Mali ka sankɔrɔta ye ni armée Mali sankɔrɔta la bilahi maliden bɛɛ bɛ lafiya kosɛbɛ a bɛ fɔ a ka baara la hali bi ala ka waati wɛrɛ yira an na bɛɛ la an b'i yɛrɛ fo i Ture Tɔnbukutukaw bɛɛ lajɛlen b'aw fo bɛɛ ka foli b'aw ye an bɛɛ bɛ k'aw lajɛ bi an bɛɛ bɛ k'aw lamɛn bi a bɛ ka fɛn fɛn fɔ o ye temps ye ni mɔgɔ min sɔnna armée ta ye tiɲɛ ye mɔgɔ min ma sɔn armée ta ye tiɲɛ ye mɔgɔ min ka ɲi armée ye tiɲɛ ye mɔgɔ min ma ɲi armée ye tiɲɛ ye vive l'armée malienne patriote-juguw ka patriote a k'a fɔ an kɔni an ko ko armée Mali merci beaucoup Musa Ture ale kun y'an wele ka bɔ Tɔnbukutu k'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira la 65 65 50 n'a y'o kɔngɔ a bɛ se ka da don baro la ɲɔni 22h ka se allo allo bonsoir bonsoir ça va i b'i ɲama k'i mabɔ radio la walima télé ok pas de problème ouais, ça va oui bonsoir ça va ça va bien ok allo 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 ne tulo b'i la oui halisa i min mabɔ radio la walima télé an bɛ Kidal m'a faamu oui aw émission c'est vraiment a diyara n ye trop wallahi m'a faamu k'an wele ka bɔ min tɔgɔ ni jamu je m'appelle Soumaïla Koné je suis à Kidal quartier centre-ville Kidal ouais centre-ville là Soumaïla Koné parce que an tɔrɔlen Kidal la cogo min na ci an ka émission la na ti yan fanga wele ka kuma vraiment d'accord tɔrɔ tɛ fila kelen ni tɔrɔ tɛ fila kelen an yɛrɛ perefere na an yɛrɛ bɛ Kidal don min na quoi hali n'u b'a minɛ Boris fɔ Kidal ka bɛɛ jeni quoi on va segin ka reconstruire quoi ma n'o kɛra an bɛ lafiya 100% an b'an ka président fo tu sais élection yɛrɛ tɛ dɛ san 60 de pouvoir ko kɛ quoi ma Idriss depuis 25 a ka taa fɔ san 60 quoi an b'o de fɛ quoi d'accord ni dépassé la bɛ kasi parce que tellement an dusu tiɲɛnen don quoi ma an yɛrɛ bɛ fɛ an ka faso ka libérer k'an ta ye a kun fɔ kun Djibouti fɔ Boris a ka kɛ malidenw ta de malidenw i n'a fɔ an b'a ɲini position min na quoi halisa an bɛ dugawu de kɛ transition ala k'an n'an kunna Soumaïla i ko k'i bi Kidali yalima Kidali a ko bi cogo di bi na an bɛ don min na i ko bi bon an bɛ don min na i ko bi c'est mieux un peu mais halisa an mago bɛ armée de la parce que an tɔɔrɔlen don vraiment ma lafiya foyi de tɛ civil yan d'accord n y'a faamu an sɛgɛnnen yɛrɛ de don ɲani ni fɛnw droit t'an bolo quoi d'accord voilà droit foyi de t'an bolo tu sais donc an kɛlen an mago b'an faso la quoi a kana vraiment an faso kana hali n'u b'an faga de ne ɲɛ balo u ka Mali jɔ an kɔfɛ quoi d'accord Soumaïla kuma faamuyara voilà tiɲɛna ni président sera ka nin kumakan ninnu faamu tɔɔrɔ bɛ civil kan a ka se k'a faamu a ka teliya joona kow fɛ quoi d'accord merci beaucoup k'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira la 65 50 65 n'i y'o kɔngɔ i b'an sɔrɔ allo oui waaleykum salam ne tɔgɔ Usmane Kone Kayi Usmane Kone Kayi awɔ d'accord Usmane Kone wa a ka jɛmukan ka di bon ne b'a ɲini aw fɛ hali bi mɔgɔ maliyɛn fɛn fɛn mana fɔ ko ka bolosɔn kɛ fɛn kɛlen a bɛɛ Mali jugu a bɛɛ na cɛ d'accord a bɛɛ Mali jugu ye Mali an ka Mali jamana fɛ cogo min mɔgɔ fɛn b'a fɔ ko a élection a bɛɛ Mali jugu ye a bɛɛ na cɛ d'accord mɔgɔ n'i faso kanu i tɛ halala ye an ka Assimi dɛmɛ an ka u dɛmɛ mɔgɔ k'u ka élection kɛ mɛ a ɲisi Assimi a ka kɛ Ala ka ban k'u bɛɛ minɛ a tɛ faso jugu élection man ka kɛ Mali kɔnɔ d'accord o minnu k'u bɛ bɔ les fɛn n'a di population fɛ a ka Ala kama population ko a ka boli bɔ pari an bɛ kɛlɛ min na an bɛ taa an bɛ Kidali a bɛ fɔ k'a bɛ bɔ ka marché kɛ est-ce que o ye Mali jugu ye o ye Mali ɲin ye a faamuyara minnu b'o les treize a bɛɛ tɛ Mali ɲin tɛ an bɛ taa Kidali minɛ a bɛ fɔ k'a bɛ ko ka bɔ les treize pour que surtout décourager
population surtout dans les positions que vous comme à quel âge là mo ali ci ani baraji ala ga so ta tay merci beaucoup Ousmane ni ne bi dansigi anga bi kuma lasela kuna munu ni appel ke ka bo babu kono na bi colonel yalma kuma kan laba jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin anga bi babu ma bon alors kumakan min bɛ ne bolo ani appel minnu kɛra n'a sɔrɔ i bɛ se ka ramasser bon appel min fɔra u caman de bɛ émission fo u caman de bɛ u ye contribution de kɛ alors u kɔni u b'a ɲini armée fɛ hali bi armée k'i teliya ka taa Kidali kosɛbɛ an y'o caman mɛn voilà armée k'i teliya ka taa Kidali armée k'i teliya ka Mali yɔrɔ bɛɛ kɛ armée ta ye ka yɔrɔ bɛɛ kɛ Mali ta ye Mali dugukolo bɛɛ alors ko Kidali ko vraiment u ni tɔɔrɔlen don k'u ni tɔɔrɔlen don alors ko ni mɔgɔ min fana ko ka élection kɛ sisan ko ko o ye Mali juguya ye ko fo ka to sɔrɔsiw ka ko ɲɛɲini ka ko sigi fɔlɔ alors je crois que essentiellement c'est ce qu'on peut retenir o de fɔra quoi d'accord alors ne bɛ mun f'u ɲɛna u bɛɛ ni ce u ka jukɔrɔma tɔntɔnni na u ka Mali jukɔrɔma tɔntɔnni na parce que ni ye armée jukɔrɔma tɔntɔn i ye Mali de jukɔrɔma tɔntɔn ni ko armée i ko Mali ni ko Mali i ko armée alors an b'a ɲini population fɛ an kɔni bɛ mun ɲini u fɛ u kana da fɛn o fɛn min bɛ fɔ bɔlɔlɔ la u kana girin ka da kan sabu jugu bɛ fɛn caman de labɛn ka firi bɔlɔlɔ kɔnɔ walasa u ka don mɔgɔ n'u hakili cɛ ka don population n'u hakili cɛ alors o ye fɛn ye bɛɛ k'i janto o yɔrɔnin na ne m'a fɔ ko bɔlɔlɔ fɛn bɛɛ tɛ tiɲɛ ye mais an k'an janto a la an k'an janto a la fo k'a ɲɛɲini de alors an b'a ɲini journalistes fana fɛ u bɛ k'u seko kɛ déjà journalistes bɛ k'u seko kɛ mais u fana hali bi u ka caman de fara a kan u ka caman fara a kan u ka information recouper u ka vérifier u kana sɛgɛn girin ka information di nafaba t'a la ni information ni tiɲɛ tɛ n'a bɛ kɔ kari information dun valeur ye fila de information tiɲɛ don ou bien tiɲɛ tɛ information a dafara ou bien a ma dafa ne jɛna ko ne en tant que journaliste min bɔ information valeur la nin niveau la nin fɛn fila dɔrɔn de don tɔw fɛn o fɛn fɔ ne tɛ n yɛrɛ sɔrɔ la a ka di mɔgɔ min ye min ka di i b'o fɔ a la alors an bɛ mun fɔ population ye ka fara o kan u ka continuer hali bi k'u ka dɛmɛ di armée ma dɛmɛ di bɛɛ tɛ k'a fɔ ko min na ni wari ye dɛmɛ di bɛɛ tɛ k'a fɔ ko min na ni sanu ye dɛmɛ di façon ka ca hali ka kunnafoni di aw bɛ mɔgɔw ye dugu kɔnɔ ko hali aw yɛrɛ dɔ don a bɛ fɛɛrɛra k'u lakofɔ k'u lakodɔn numéro bɛ yen ani fɛn bɛɛ bɛ yen bɔlɔlɔ fana bɛ se ka nin bɛɛ téléphone bɛ se ka nin bɛɛ ɲɛ an b'o ɲini population fɛ alors mun bɛ ɲini gouvernement yɛrɛ fana fɛ hali bi a bɛ fɔ ko communication hali bi u ka moyen don communication na kosɛbɛ communication tɛ communiquer dɔrɔn ye hali ka mɔgɔw wuli u ka to ka taa village la ka nin fɛnw ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka tenue ɲɛfɔ mɔgɔw ye nin bɛɛ ye communication ye ka bɔlɔlɔ ko ɲɛfɔ mɔgɔw ye nin bɛɛ ye communication ye ka gɛlɛya min bɛ yen hakilina min bɛ yen pour que an bɛ se ka jamana in suma fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa élection na nin bɛɛ ye communication ye hali k'a fɔ ko an bɛ ka moyen ɲini pour que ka bɛɛ dafa nin bɛɛ ye communication ye alors ko an tɛ Kidali ka kɛlɛ gouvernement kan ka to k'a fɔ an tɛ mɔgɔ kɛlɛla an tɛ maliyɛn kɛlɛla an bɛ kojugukɛlaw de kɛlɛ armée bɛ kojugukɛla de kɛlɛ ko maliyɛn ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ jɔ n'u ka sira kan ni maramafɛn ye e kɛr'u jugu ye u b'i kɛlɛ fo n'u dɛsɛra moyen dun b'u bolo sisan. D'accord, merci beaucoup colonel Ismaël Fane ka bɔ baro kɔnɔna na yalima welekan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin malidenw ma bi bi in na ani gouvernement. Weleda min bɛ n bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement maliyɛnw bɛ ka kuma élection comme a tun t'an ka débat kɔnɔ mais auditeurs nana n'a ye maintenant élection ko in an de ko an fanba de ko transition bɛ ka taa ni baara ye cogo min na k'a ka d'an ye n'a y'a sɔrɔ ni an bɛ ka mun fɔ tigitigi n'an b'an dusukun na ko tiɲɛ de don mun b'an bali ka élection kɛ maintenant an ka laɲini kɛ dɔrɔn Assimi ka tenue bila a k'a présenter a ka sigi an ka tɛmɛ ni baara tɔ ye c'est à dire su kana kɔn an na quoi an taara ɲɛfɛ o an nana kɔfɛ o élection a bɛ kɛ et en même temps kumakan de fɔra tugun élection ko in fɛn na an ye sanction dɔ de sɔrɔ élection ko in na ani jamana wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn na koyi ani bandits armés dɔw de bɛ ɲɔgɔn na u kɛlen don k'an balima dɔw de ta otage la Kidali yan fan in fɛ an bɛ fɛ ka taa olu libérer a tɛ élection bali
n'an ko élection kɔrɔ tɛ k'i ye fasoden jugu ye walima k'i tɛ jamana fɛ wala autorité man kunna k'i t'u ka non auditeur fɛn fɛn wele kɛ sa a bɛɛ de bɛ ka transition soutenir mɔgɔ kelen t'a la mun tɛ ka transition soutenir maintenant n'o ye tiɲɛ ye an kana su k'an yɛrɛ la an k'a ɲini président fɛ ale k'i présenter a ka continuer a ka fini bila k'i présenter an ka taa élection na et puis moyen façon bɛɛ bɛ an bɛ don min na ko bi ale ka kɛ tako kelen yɛrɛ ye ka da mun kan parce que même parti politique minnu bɛ yen olu yɛrɛ jigilɛ tigɛlen don k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn fanba yɛrɛ tigɛlen don k'u t'u fɛ bon n'an sirannen tɛ o ye walima n'an bɛ ka kuma fɔ ni nkalon b'a la dɛ mais ni tiɲɛ kɔni b'a la au contraire anw de kana ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ diyagoya élection ka kɛ a date normale la et que Assimi k'i présenter o tuma an ka kɛ tako kelen an ka bɔ nin ko in kɔnɔ sinon ni embargo nana cun an kan walima ko wɛrɛ ka na cun an kan maliyɛn minnu bɛ kule la tan dɛ olu de bɛ tila ka kule tugun ko gɛlɛya b'an kan ta a donna ta fɔra embargo kɛra maliyɛnw ye embargo tɛmɛ dɛ an y'o tɛmɛ ni kan min ye o tɛna dafa ko fila tugun hali sisan o kɔlɔlɔ dɔɔni bɛ anw kan yan n'i y'a ye k'a fɔ an bɛ ka o ko in bɛɛ tora yen parce que an ka cɛdenw bɛ wulikajɔ ni baara mun na o de ka d'an ye o y'an dusu suma mais n bɛ mun f'i ye n'i y'a mɛn ɲɔgɔn kɛlɛkɛla tɛ balo b'i kɔnɔ dɛ d'accord donc farabugukaw ye welewele k'a bila yɔrɔw tɛ kelen ye farabugu ye welewele k'a bila kunu ni bi tɔɔrɔ min bɛ olu kan baloko sira fɛ o dɔɔnin don bien vrai que armée bɛ ka essayer ka balo ta k'a d'u ma mais tant que n'i ma mɔgɔ ma taa ka sɛnɛ kɛ k'a balo a yɛrɛ ye fo don o don o ma nɔgɔn dɛ donc n bɛ mun fɔ maliyɛnw ye anw de ni maliyɛn fanba mun ko transition tagabolo ka d'u ye au contraire anw de kana ka élection ko in yɛrɛ la teliya su kana kɔn an na Assimi ka fini bila k'a présenter a ka kɛ tako kelen ye baara tɔ ka continuer an ka tɛmɛ mais k'a fɔ de plus transition bɛ janya ko wɛrɛ bɛ taa mana bɔ a kɔnɔ ni maliyɛn ko ciw yɔrɔ min na a b'a fɔ ca yen dɛ plus transition bɛ janya ni gɛlɛya nana kɛ a bɛ sɔrɔsi fanga nɛgɛ bɔ mɔgɔw la dɛ donc o yɔrɔ k'a fɔ k'o bila maintenant n bɛ min fɔ an ka autorités ye élection ko in u kana ko ta kulonkɛ ko la comme yɛrɛ ko report do légèrement o tuma na maximum u cayali kana tɛmɛ kalo 3 kan mois de juin o tuma na Assimi ka fini bila constitution in b'a permettre a ka se k'i présenter an ka tɛmɛ ni élection ye hali n'a ma kɛ Mali fantan 4 bɛɛ la constitution mun filɛ nin ye o tun kana kɛ Mali dugukolo bɛɛ kan a ma kɛ Kidali a ma tɛmɛ yan o tuma élection présidentielle hali n'a ma kɛ Segukaw ka hakɛ to hali n'a ma a ma se ka kɛ Segu de an ka tɛmɛ n'a ye Segukaw bɛ n'i kan o ma an ka baara tɔ ka continuer bi kuma kuncɛ kumana ka bɔ an ka baro kɔnɔ voilà ka bɔ baro kɔnɔna la comme sujet wɛrɛw nana tuguni mais ne b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana marabagaw bɛ wuli ka jɔ la pour que kalata ka kɛ kalata sanima ye jamana ɲɛmɔgɔ ka sɔrɔ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ mun na a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la o yɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hami dɔ ye u y'a fɔ l'organisation exclusive de l'élection présidentielle pour sortir de la transition. D'accord. Hali n'an tɛ fɛ ka don élection. Voilà n'an tɛ fɛ u y'o fɔ quoi o ye laɲini dɔ ye quoi u y'o fɔ u bɛ o labɛnw fɛnɛ la ni Ala ni kira sɔnna ma o bɛ kɛ i ye laɲini minnu fɛnɛ fɔ o laɲiniw caman bɛ senna k'a fɔ Assimi yɛrɛ k'i présenter fɛnɛ a ka se ka continuer quoi maintenant ne bɛ fɛ ka mun fɔ jamana kɔnɔdenw de ka to wuli ka jɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko an ka sɔrɔsiw bɛ ka ni sacrifice fɛn fɛn kɛ jamana kumabɔli la parce que a b'u kun na ko jamana kɔnɔdenw bɛ wuli ka jɔ la u b'u kɔkɔrɔ quoi donc an kan ka mun de kɛ an bɛɛ lajɛlen ka kɛ cɛ kelen kulusi jala kelen jamana defani na ka bɔ kuma kɔnɔla la k'a fɔ ko yɛrɛwolo déboussole rempart an ye conférence de presse kɛ don n'a nata ni jamana marabagaw bɛna sigi ka kuma réserviste ko kan conformément aux dispositions pour que on yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka au niveau de nos différentes communes ka réserver sur liste kɛ cogo min na jamana marabagaw mago mana jɔ a la wagati min na k'a di u ma ka foli lase an balimakɛ minnu bɛ fɛngɛ bɛrɛla bi n'o ye Adama Ben Jara Ben le cerveau ani Sidiki Kuyate k'a ɲini an ka jamana kiiritigɛlamɔgɔw fɛ vraiment demander leur clémence k'a ye k'a f'u ɲɛna an kamaradenw n'u bɛ se ka delili don n'u bɛ se k'a labila cogo min na ka na fara faso jama kan kɛlɛ mun talen n'o ba la u ka se fo a dan na Sidiki yɛrɛ muso fana jiginna bi a y'an sɔn denkɛnin na ani Basaro yɛrɛ fana muso jiginna
o denwuli yɛrɛ fɛnɛ ye sini o y'an sɔn denmuso la k'a fɔ ko ala k'u bɛɛ balo ala ka to an ka to an yɛrɛ mais ko dɔ bɛ senna an ma sɔn o ma dɛ ko transition civile o t'an ka fɛla ye dɛ o kuma minnu bɛ senna voilà merci beaucoup sɛbɛnni wɛrɛ an bɛ se k'o kɛ o thème ni ne bɛ dan sigi aw ka bi jamukan na n'o ye Jamako de ye jamukan min ni an ye wele bila maa saba ma n'o o maa fɔlɔ ye colonel major Jara Kone n'ale ancien directeur de la DIRPA ye DIRPA o directeur kɔrɔ don monsieur colonel an b'i fo merci i ka wele jaabili la alors ne y'a daminɛ ne bɛ maliyɛnw fo teliya yɛrɛ la o bɛ hakɛ to n bɛ maliyɛn bɛɛ fo maliyɛn bɛ ka ko ɲumanba de kɛ an b'a dɔn bɛɛ de bɛ cɛsiri la maliyɛn kelen kelen mun bɛ yen mun bɛ ka kojugu kɛ mɔgɔ kana mɔgɔ to yen a y'u ko fɔ de d'accord a faamuyara maa filanan wele ta o ye Ismaël Fani n'ale jɛkulu min bɛ jamana kanu ni ale o porte parole ye Ismaël an b'i fo i ka wele jaabili la merci maa sabanan o ye Mohamed Bill Traoré ni yɛrɛwolo debout sur les remparts o kuma lasela fɛnɛ don Bill an b'i fo ni ne bɛ dan sigi aw ka bi jamukan na jamukan min lasera aw ma Mamadu Bilali Kulibali fɛ ka ja lase aw ma Augustin fo ka taa se Lamine Kulibali ma ka taa se Musa Aidara fo ka taa se Mulayi Ture ma an b'u bɛɛ fo arajo la ka kumakan lase aw ma Musa Sanogo an b'u bɛɛ fo an b'a fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni plateau kelen kan nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye